On ne négocie pas et nous, on ne négocierons jamais avec un État, un pays, un président terroriste comme Alassane Dramane Ouattara de la Côte d'Ivoire et comme le président de Mauritanie. Le Mali ne négocie pas avec des terroristes. Ne bala la mabagaw nouvelle dumanba b'an bolo ka di aw ma. An ka faamaw ye plan ba min kɛ, mais yani n k'an da don an ka faamaw ka plan la, je vais être très clair avec le bandit président de la Côte d'Ivoire, Alassane Dramane Ouattara. Alassane Ouattara, anw ni bandit, le Mali ne négocie pas avec un terroriste. Certes, an bɛ dugawu kɛ an balimakɛ Yusufu Tapo ye, Ala k'a ɲuman bɔ nin kɔlɔlɔ in na yanni Guillaume Soro ka taa Alassane Ouattara bɔ président la. Mais entre temps, ne bɛ fɛ Alassane k'a dɔn, je veux que la Côte d'Ivoire m'entende très bien et ancrer dans leur putain de crâne. Je veux que le gouvernement ivoirien m'écoute très bien et entrer dans leur putain de crâne. Assimi Goïta ne négocie pas avec un État terroriste. Assimi Goïta ne négocie pas avec un président terroriste. L'Alassane Ouattara, c'est un terroriste. Le Mali ne va pas négocier, regardless, quoi que ce soit, peu importe. Si Alassane veut, il peut arrêter tous les artistes maliens s'ils veulent. Nous, on ne va pas réagir comme un mouton comme lui. Parce que c'est un mouton. Nous, on ne va pas réagir comme un derma, comment dire, digne. En tant que. Mais une chose est sûre. Une chose est sûre. Fait Alassane Dramane Ouattara diable, c'est qu'à. Mais la réalité revient à une seule chose. Le Mali ne va pas et ne, on va jamais, on va jamais négocier avec un terroriste. Que cela soit très clair. Donc, n bɛ fɛ k'o bɔ n disi la fɔlɔ yanni an ka to kasi ni su kasi la yan. N tɛ su kasi kɛ mɔgɔ si ye. N bɛ fɛ Alassane k'a dɔn k'a fɔ, n bɛ fɛ Abidjan autorités k'a dɔn k'a fɔ, Mali, an tɛ négociation kɛ ni Alassane Dramane Ouattara ye. S'il veut, il peut arrêter tous les Maliens qui sont en Côte d'Ivoire. Ça, c'est son problème. Le jour va venir dont on va régler les comptes de Alassane Ouattara. Mais anw tɛ négociation kɛ ni Alassane ye. Alassane, on va pas négocier avec toi. Hali n'i donna la Russie là, an tɛ sigi ka kuma. Le Mali a fini avec toi. On va t'enlever au pouvoir et c'est ça qu'on va, que ça va, ça sera faire. C'est tout. C'est très simple que cela. Donc, oh, n b'a dɔn i ye tapo minɛ a digilen bɛ Maliyɛnw na, mɔgɔw bɛ ka kɛ kasi ni kulow ye. Moi, je comprends. C'est la guerre. Nous sommes en guerre. Si tu te mets à la place de Alassane Ouattara, n'i ye mɔgɔ sɔrɔ, mɔgɔ min bɛ ka to ji la, o tɔ to ji la, a bɛ se ka mɔgɔ mɔgɔ minɛ k'o sen minɛ k'a yɛrɛ balo, a b'o de kɛ. Alassane bɛ ka noyer de, il est en train de se noyer. Donc a bɛ ka to ji min na nin ye tan, Ala nana kɛ monsieur Tapo, u y'o ye, u b'a dɔn ko star don, a ko ka di Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye, u y'o minɛ k'u tɛrɛ o kan dan en croyant que notre gouvernement digne, Assimi Goïta, le fils béni de Manden, Simbo Dakantigi, Dante kelen dɔgɔnin, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, a b'a kɔnɔ ko Assimi bɛna négociation kɛ n'a ye. Et monsieur Alassane, j'ai des messages pour toi au nom du gouvernement malien. On ne va pas négocier avec toi. Vous êtes un terroriste. Vous êtes un terroriste. Alassane Ouattara, c'est un terroriste. Le président de Mauritanie, c'est un terroriste. Le président d'Algérie, c'est un terroriste. Que cela soit très clair. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Donc, an ni Alassane tɛ négociation kɛ. Donc, ni fatiya min bɛ ta Ala ka tapo bila, an k'o fatiya ta. Ni saraka min bɔ, an k'a bɔ tapo ka bila, an k'o saraka bɔ. Mais fo ka diɲɛ wuli, ne ka président, an ka président, an ka gouvernement, aw ka gouvernement, an ni Alassane tɛ se ka kuma fo ka diɲɛ wuli. On va enlever Alassane au pouvoir. Le jour du coup d'état de Alassane, ce n'est qu'une question de jour. Que cela soit très clair. On ne négociera jamais avec un pays terroriste, avec un président terroriste. Donc, fo n k'o bɔ disi la. An b'o la ɛri min na, ne balamɛbagaw, l'armée malienne monte en tasuma kisɛ blindé. L'armée malienne monte en tasuma kisɛ blindé. Ne balamɛbagaw, masa min ye Ala ye, Mali ye plan min kɛ bi, a kɛra bɛɛ ɲɛna. O ye Ala na kira, a kɛra dususuma ye sa. A kɛra dususuma dan ye, aa, a kɛra wasa ye. Ne balamɛbagaw, masa min ye Ala ye, 300 pick-up, c'est-à-dire u ka camion ninnu, u ka bâche ninnu, o sigiyɔrɔma 300, 300, o de tun bɛ terroriste bolo bi an ka jamana kɔnɔna la. Terroriste nana k'u b'anw kɔrɔbɔ an fa jamana kɔnɔna la. A ma kɛ basi ye n'a ye basi min jɛ ni Ala na kira cɛ, n bɛ n kali masa min na, a ka bon n ka kali ma. Ne balamɛbagaw, an y'u datuguna, an y'a ɲɔgɔnɲɔgɔn u kɔnɔna la, un coup sec. Oh yeah! Oh yeah! An y'u datuguna ɲɔgɔnɲɔgɔnw kɔnɔna la. Ninnu ne nana k'u b'anw kɔrɔbɔ, ee a ma kɛ basi ye n'a ye basi min jɛ. L'armée malienne monte en tasuma kisɛ blindé, l'armée malienne monte en volcanino. Masa min ye Ala ye, 300 pick-up des terroristes sont venus de la zone de l'Algérie. Mɔgɔ minnu nana anw ka jamana kɔnɔna la, u bɔra Algérie yɔrɔ de fɛ. Je vous ai dit que l'Algérie, c'est un état terroriste, c'est un pays terroriste. Ne bala lamɛnbagaw, Algérie gɛn fɛn a bɛ kun Algérie la, inshallah. Fɛn min bɛ ka Algérie bɛlɛn, a bɛ Algérie sɔrɔ ni Ala ma foyi kan na. Vous savez que l'Algérie et la Maroc, ils sont en guerre froide. U bɛ guerre froide de la, ce n'est qu'une question de temps. Donc l'Algérie est fâchée parce que c'est l'Algérie, Maroc, l'Égypte et comment dirais-je, Mauritanie et tous ces pays Maghreb là, olu de bɛ ka terroristes ninnu merger. Mais sûrement l'Algérie et la Mauritanie n'est pas cachée. Olu m'u ta dogo. Olu m'u ta dogo. Donc Algérie bɛ yɔrɔ min na sisan, ça c'est chaud en Algérie. Ça ne va pas comme les gens pensent en Algérie. C'est très chaud en Algérie. Les Algériens ont leurs problèmes. Vous savez que l'Algérie, historiquement, s'appartient à deux colonies. Algérie yɔrɔ dɔw Faransi y'u mara, mais yanni Faransi ka na, dugu wɛrɛ de ye Algérie mara. Donc Algérie, ils ont des problèmes très sérieux. Ils ont des problèmes très sérieux. Et puis janfatiw de don. Mali ye saraka min bɔ Algérie ye, Mali ye juru min don Algérie la, fo ka diɲɛ wuli, Algérie tɛ se ka se Mali la. Wallahi bilahi lezi. Dieu ne va jamais donner pouvoir aux Algériens de pouvoir trahir le Mali. Le Mali a pris soin de l'Algérie. Le Mali a aidé l'Algérie avec toutes sortes de manières que l'être peut se souvenir. Donc, ni nana lajɛ bi ko Algérie va vraiment donner la maison aux terroristes qui ont assassiné les Maliens. Vraiment, c'est du manque de l'histoire. C'est du manque de l'histoire. Mais a tɛ bari ne la, a tɛ bari ne la. Parce que hadamaden ni jamana jɔra bandiya kan dɔrɔn, fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ. Quand le pays a été construit sur des vols, sur des tricheries, tout est possible. Donc, ne bala lamɛnbagaw, masa min Ala ye, les 300 pick-up, les 300 pick-up de terroristes, ils sont venus de l'Algérie et de Mauritanie. Mais sûrement l'Algérie, avec les, c'est-à-dire tous les coordonnées, an ye coordonnées bɛɛ sɔrɔ, u bɔra Algérie de. Donc masa min Ala ye, o kɔnɔna la sisan, an ka DIRPA, u ye message bila. Donc an ka DIRPA kumana, u ye mun de fɔ? Dans sa mission de restauration de la souveraineté de l'État sur l'ensemble du territoire national, les FAMA ont repoussé successivement des attaques terroristes contre quatre postes dans les localités de Lambé Zanga. Donc, u y'a essayé k'an ka poste naani de attaquer Lambe Zaga. Poste naani. Mais a ma kɛ basi ye n'a ye basi, n'a ye basi min jɛ, an ye masaranga suyɔ, an y'a d'u ma. U taara poste naani k'u b'a essayer k'o de attaquer. Masa min Ala ye, u taara Lambe Zanga, u taara Gosi, u taara Tasilit et u taara Menaka. K'u bɛ taga bin anw kan k'an ka an ka victoire min kɛra Kidal, k'u b'a essayer ka anw maloya. Il veut essayer de nous humilier. Ça ne va pas marcher, Inch'Allah. Ça, c'est avec complicité de l'Algérie et de Mauritanie. Parce que b'a dɔn an bɛ kuma la heure min na, ça ne va pas chez eux. Ça ne va pas chez Mauritanie, ça ne va pas chez Maroc, ça ne va pas chez l'Algérie et ça ne va pas sûrement au Tchad. Ils sont fâchés. Assimi Goïta kɛlen bɛ k'u bɛɛ datugulan tu kɔnɔ nin heure in na avec Tchani et IB. Donc ils sont fâchés. L'histoire est en train de se réécrire devant Dieu et le monde. Donc ni base naani, ni poste naani, u taara k'u b'o de attaquer an ka jamana kɔnɔ bi. Lambe Zanga, Gassi, Tasselit et Menanka. Donc o kɛlen sisan, à Lambé Zanga, les opérations aéroterrestres ont permis de désorganiser les assaillants tout en leur infligeant de lourdes pertes dans leur fuite. Donc o kɛlen sisan, armée malienne monte en tasuma kisɛ blindé. Masa min Ala ye, Kamara Masarin si kɛlɛmasa, a ye weleli kɛ ko kiriri, n ka cɛ chef état-major ko ko allo, son excellence. Donc ko ka yɛlɛ ni avion ye sanfɛ. Masa min Ala ye, avion yɛlɛnna sanfɛ. Avion yɛlɛnnen sanfɛ, n ka cɛ, an y'u datugulan cu kɔnɔ girigirigiri girinw, u datugulan cunw kɔnɔ. I ye faamu, o kɛra Lambe Gaza mankan na, des opérations aéroterrestres, o kɔrɔ k'an y'u ni minɛ k'an to sanfɛ. I ye faamu, ont permis de désorganisation les assaillants tout en leur infligeant de lourdes pertes dans leur fuite. Donc o kɛlen, u bolila biri biri biri, ils se sont séparés. Bɛɛ taara, dɔw taara kɔrɔnyanfan, dɔw taara miɲanka fan. Donc u bolila marifakisɛ jirininw kan ka bɔ sanfɛ. O kɛlen sisan, u bolila, u bolilen sisan, an y'u kunbɛn Gasi. A Gasi et Tassit, an y'an jɔ Gasi ni Tassi mara la. An kɛlen k'an jɔ Gasi ni Tassi mara la, ni n ka cɛ kamalen, masa min Ala ye, les groupes terroristes ont procédé des tirs de arsenal, de harcèlement et des tirs indirects sur les postes de FAMa. O kɛlen sisan, masa min ye Ala ye, groupe terroriste y'a essayé ka marifa ci famaw la, ka tir indirect kɛ walasa b'an ka famaw bluff, ka sɔrɔ ka tirw kɛ an ka famaw jɔlen bɛ yɔrɔ min fɛnɛ la. Donc marifa ciw la ɲɔgɔnna ye, a kɛra kataba 4 ye. O katabanin kɛlen sisan, i ye faamu, o kɛra Gosi ni Tassiliti yɔrɔ la. Donc o kɛlen sisan, et Menaka fɛnɛ, malgré une concentration importante de combattants terroristes, décide à en découdre avec nos forces. Les FAMa leur ont infligé une sanglante détail avec la neutralisation de plusieurs dizaines de terroristes et interpellation d'une vingtaine mise à la disposition de la prévote pour des enquêtes. Plusieurs véhicules motos et armes y ont été récupérés. Les FAMa rassurent les populations de leur détermination à sécuriser l'ensemble du territoire et à permettre la libre circulation des personnes et leurs biens. Donc, masa min Ala ye, famaw y'u datugulan cu kɔnɔ, famaw tila k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko bɛɛ ka i jasigi, ko tout est en contrôle, ko mɔgɔ si kana jɔrɔ foyi la, ko donc ko bɛɛ ka taa i ka business la i n'a fɔ ko kɔrɔlen. Donc famaw ye fagali kɛ, fagali kɛra d'après les informations DIRPA ma o bɛɛ di an ma. Mais an ye mun sɔrɔ, an balimakɛ dɔ tun bɛ terrain kan, ale tun bɛ ka nouvelle di an ma direct la, parce que ale ka radar tun bɛ yen. A yiralen bɛ k'a fɔ ko u ka u na ni camion 300 de ye, camion 300, ko a bɛɛ détruira, ka tila ka mɔgɔw faga. A kɛra fagali dan ye. U ye mɔgɔ min faga, plus de 1000 personnes, u y'o de faga. Donc en même temps, u ye mɔgɔ baden ɲɛnama minɛ, ka tila k'u ka marifaw n'u ka fɛnw minɛ. Donc vraiment, a ko kɛra fagaliko dan ye bi. A o kɛra fagaliko dan ye. Donc an b'a fɔ an ka famaw ma ko vive nos FAMa. Ne balimaw, nous sommes en guerre. N y'a fɔ aw ye cogo min na, an bɛ guerre de la. Donc a kana kɛ malien foyi kɔnɔ ko anw tɛ guerre la. Nin kɛra bi de ye an ka jamana kɔnɔna la. Donc mɔgɔ min b'i to nin na ka tila k'a fɔ k'i b'a kɛ yalayalabaw ye, k'i b'a kɛ ɲagaɲagajilila ye an ka jamana kɔnɔna la, ko parce que ko an tɛ dugu kelen ye, an tɛ dugu kelen ye bi, an tɛ dugu kelen ye sini. Le Mali et la Côte d'Ivoire de Alassane Ouattara ne sont pas des frères à l'heure dont je vous parle. Le Mali et la Mauritanie ne sont pas des frères à l'heure dont je vous parle. J'aimerais que tout le monde sache ça. Donc il ne faut pas que mɔgɔw k'u yɛrɛ laɲina ka taa kɛ faden sagoya voyage baw ni girigara garagara ye. Ne t'a la mɔgɔ si fɛ, parce que an tɛ kulonkɛ la yan. Mali ni Mauritanie man di bi, Mali ni Mauritanie man di sini. O de la, c'est très très important, an kan ka ko sugu bɛɛ kɛ. An balima Mauritaniens minnu bɛ yen, les 80% des Mauritaniens, le Mali doit faire tout pour supporter les Mauritaniens noirs et pour que an bɛ se ka Mauritanie président kuntan in, an b'a bɔ yen cogo min na. O de n'an bolo k'a bɔra yen, mais masa min Ala ye, a bɔra o kɔnɔ, o janfa la. Donc an bɛ Ala de deli sisan, an bɛ ko sugu bɛɛ de kɛ. Les 80% Maliens sorokolés qui sont en Mauritanie, on doit faire tout. Les 3 pays de l'AES doivent faire tout pour enlever le bidon président de Mauritanie. C'est un terroriste, ce monsieur. Terroriste de nous. Donc, an b'o de kɛ ka tila ka Alassane Dramane Ouattara datugulan tu a kɔnɔ. Mais on ne va pas négocier avec le président de Mauritanie ni le président de la Côte d'Ivoire. C'est des terroristes. C'est la vérité. Que cela soit très clair. Donc, an bɛ kɛlɛ la, mɔgɔw kana ɲinɛ o kɔ. N tɛ se ka nin kuma in fɔ ka s'a dan na. Il faut que les Maliens se souviennent de ça. Ni mɔgɔ min ka baara ye voyage ba ninnu ni fɛn ninnu ye, a b'a dabila. N bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun de fɛ, ne balima lamɛnbagaw? Parce que ni ɲɛ b'a la, kɛlɛ in filɛ nin ye, kɛlɛ in ma daminɛ fɔlɔ. An bɛna wari bɔ, wari bɔ bɛ sen na. An k'an teliya wari bɔ in kɔfɛ très rapidement avant que ça soit très trop tard. On doit faire vite pour faire sortir notre argent. Maliens, a y'a partagé. N ka so signalé ne de don. Ils ont signalé, u kɛlen bɛ ka n ka page signalé. Masa min ye Ala ye, u kɛlen bɛ ka n ka page saturé. U kɛlen bɛ k'a kɛ cogo sugu bɛɛ la, n ka page kana se ka tɛnɛ ni tarata sɔrɔ. Donc a b'a partagé, c'est très très important. Donc ne bɔra lamɛnbagaw, qu'est-ce qui se passe? Mun de bɛ yen? Masa min ye Ala ye, u kɛlen bɛ ka janfa de bila anw da la. O ye janfa duurenba de ye. Donc an bɛ kuma la heure min na, Faransi ka jateminɛ ye mun de ye sisan? C'est de faire tout, i ye faamu, ka défense créer. O défense bɛ créer ni mɔgɔninfin suguya 4 de ye. La France est en train de galvaniser les défenses systèmes pour que la révolution k'a déstabiliser. U bɛ ka essayer ka don an kan ni canaux jumɛn ye? U ka canaux fɔlɔ pour déstabiliser notre mouvement souverain, c'est de la diaspora. N ye n da maga diaspora la. U bɛ ka diaspora de déclencher sisan anw kama, walasa k'a fɔ ko nin mouvement in ka se ka ko dɔ k'a la, parce que Faransi kɔ a bɛ dɛnɛ la. O ye fɔlɔ ye. Filanan ye mun de ye? U bɛ ka essayer ka don ni ONG ye an ka jamana kɔnɔna la. Ils vont essayer de déclencher les ONG. Olu bɛ bɔ ka kɛ kulokulebaw ni fɛnw ye, i y'a faamu, u tɛ k'u ka dɛmɛw sɔrɔ, ainsi de suite. O ye filanan ye. Faransi tɛ kulonkɛ la dɛ. La France, c'est la survie de la France qu'il s'agit. Donc an kana an sigi yan k'an b'a kɛ kulonkɛ ye. L'amusement est fini, l'ère des amusements ont pris fin. Kulonkɛ tuma banna, kulonkɛ tɛ yen tuguni, wa kulonkɛ tɛna kɛ tuguni. Que cela soit très clair. Donc o ye filanan ye. Sabanan ye mun de ye? C'est le volet religieuse, i y'a faamu. Sabanan ye diinɛ ye. U b'a se ka don an kan ni diinɛ fana ye, i y'a faamu. Anw de ye kelen ye, silamɛw de ye kelen ye, chrétiens de ye kelen ye. An ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Chrétien ni silamɛ bɛ se ka don ɲɔgɔn na. Vraiment, an ka sigikafɔ kɛ nin na. Kɛlɛ kɛra cogo cogo, a laban ye sigikafɔ ye. N bɛ k'a fɔ ɲɛna depuis a ma daminɛ fɔlɔ, o de bɛ k'u ka canaux sabanan ye. N bɛ sa o ma se Ala kala. N tɛ dɔn kɛ ni misigi man di ɲɛ, wa n tɛ n fari siyɛn n'a tɛ n ɲɛ. An tɛna tubabuw ka jɔnya ye, an t'a kɛ yan tuguni. Nin y'a bannen pewu, c'est fini. On va pas donner notre continent aux Blancs encore. C'est fini, c'est fini. Donc o ye kɛlɛ yɔrɔ sabanan ye. Ça, c'est leur système de défense, troisième défense. Naaninan ye mun ye? Ils vont utiliser les artistes. Ouais, u bɛ artistes utiliser, ce qui est déjà commencé. Donc n'a y'a ye mun filɛ nin ka kɛ an balimakɛ Yusufu Tapo la, Ala k'a ɲuman bɔ a la. An bɛ dugawu kɛ, yarabi Ala, Ala ka Jibirila kamakun biri a kan ka to nin jugu ninnu bolo. Mais que cela soit très clair, Maliyɛnw, u bɛna essayer ka artistes fɛnɛ utiliser. Que cela soit très clair, u b'a essayer k'olu fɛnɛ utiliser ka essayer k'an ka kɛlɛ sumaya. Donc on doit être très intentionnel dorénavant. Donc fo n kun k'o fɔ aw ɲɛna, a k'a faamuya. An tɛ kulonkɛ la yan dɛ, an tɛ segin an kɔ. An ka survie de bɛ nin na, anw ka balo de bɛ nin na. Il y a 900 ans, an bɛ ka baara kɛ ka di Faransi ma. Il y a 900 ans, tout ce que la France récolte dans notre pays, il ne paye rien pour les avoir. Faransi tɛ dɔrɔmɛ kelen sara Mali Mali ye. Faransi tɛ dɔrɔmɛ kelen sara farafinw ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka Faransi ka wari dun, Faransi bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ an ka jamana la fu falaki fu, zéro franc. Ni Faransi ni pétrole bɛ Mali la, ni Faransi taara san, a tɛ dɔrɔmɛ kelen di Mali ma. A bɛ taa wari prêter. Maliyɛnw yɛrɛ ka wari prêter, o n'an ka devise min b'u bolo, u bɛ taga minɛ ka t'o d'a ma k'an ka sanu minɛ an na. U bɛ taa an ka pétrole minɛ o cogo kelen na, u b'an ka kɔɔri san o cogo kelen na. On il ne paye rien, tout est zéro pour la France pendant 900 ans. Ni Américains mago b'a la, ils font la même chose. Les Américains passent par eux et puis hali ni Américains ye wari di anw ma, an bɛ tila ka wari lasegin Faransi de ma. C'est comme ça les devises marchent, parce que la France, c'est-à-dire wari bɛ don Faransi kɔnɔ cogo bɛɛ la. N'i y'a di direct bailleur ma, mɔgɔ min bɛ ka san i fɛ directement, o bɛ tila k'a bila Faransi kɔnɔna la, parce que Faransi b'an ka 50 %, Faransi b'o bila garde diyagoya. Donc pendant 900 ans, an bɛ ka nin kɛ. Il faut que ça s'arrête. Donc c'est très très important. An k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ guerre la, wa Faransi tɛ sigi k'an lajɛ. Et puis an bɛ wariko kuma la tuma min na, AES bɛ ka nin mouvement ba min kɛ nin ye, c'est très important. An k'a fɔ AES ɲɛna, an ka wariko in, an k'a ta ni sɛbɛ ye, an ka kulonkɛ dabila wariko in na. An kana an sigi ka kɛ sumayali ye. Je sais que wari bɛ ka travailler. N y'a kuma mɛn ko dɔw yɛrɛ ko le 10. Bon, a b'a dɔn CEDEAO fana ka réunion ye le 10 ye. Bon, n t'a dɔn ni n'u bɛ ka fɔ ko wari bɛ bɔ le 10 parce que CEDEAO fana ka réunion ye le 10 ye, je ne sais pas, mais c'est ce que j'ai entendu n ka source la. C'est pas garanti hein, mais a yiralen bɛ k'a fɔ ko wari bɛ bɔ le 10, c'est ce que j'entends. Mais ne yɛrɛ bolo, wari bɔ tɛ subagaya ye. Amérique yan, anw tɛ wari yɛrɛ bila an kun tuguni. An bɛ fɛn dɔ de utiliser, a bɛ f'o ma ko Cash App. Cash App ye digitaux de ye. An bɛ wari di ɲɔgɔn ma an ka téléphone de kɔnɔna la yan. An bɛ fɛn dɔ fana utiliser yan ko Zelle, o bɛ banque bɛɛ kɔnɔna la yan. On peut faire les digitaux money tout de suite. Ce n'est pas des scientifiques. An mago bɛ système de information, système costaud de la dɔrɔn. N'o kɛra dɔrɔn, an bɛ se k'an ka wari bɔ yanni a ka kɛ printer ni doni cɛw ni fɛnw bɛɛ ye. Mais il faut k'an ka bɔ nin jɔnya in na. Il faut qu'on se libre de la France. On n'a pas de choix, on doit se libérer et on doit se libérer vite. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Ne bala la mabagaw. La vie est ensemble, la vie est semblable à un combat de boxe. La vie est semblable à un combat de boxe. La défaite n'est pas déclarée lorsque tu tombes. Elle est déclarée lorsque tu refuses de te lever. Diɲɛlatigɛ ye kɛlɛ de ye. Diɲɛlatigɛ ye boxe de ye. Masa min ye Ala ye, kɛlɛ ma ban n'i bɔra ka bin duguma. Kɛlɛ bɛ ban de, i bɛ perdu de n'i ma sɔn ka wuli ka bɔ duguma. Te relever une dernière fois d'une chute pourrait marquer le début de la meilleure partie de ta vie. Mɔgɔ n'i bɔra ka bin duguma, n'i wulila ka bɔ duguma, o bɛ se ka kɛ ko kura dɔ daminɛlen i ka diɲɛlatigɛ la. I ma deli ka ko min ɲɔgɔn kɛ depuis Ala y'i dan don min na. Ne bɛ k'an ka révolution lajɛ o cogo de la. Donc an kana to dalen, an ka wuli, et on doit être vite, car le temps est l'ami de personne. There is no substitute for speed. On ne peut pas replacer la vitesse, surtout quand on est en train de dealer avec son ennemi. Donner bala lamɛnbagaw, c'est très très important an ka hakili to nin na. I ye faamu, la vie est semblable à un combat. Diɲɛlatigɛ bɛ ko kɛlɛ. C'est un combat de boxe. La défaite n'est pas déclarée lorsque tu tombes. Elle est déclarée lorsque tu refuses de te lever. Te relever une dernière fois d'une chute pourrait marquer le début de la meilleure partie de ta vie. Donc, an binna duguma, parce que u y'an ka jamana minɛ an na, k'an ka dugu minɛ an na pendant des années, il y a 60 ans, Kidal n'appartenait pas au Mali. Le Burkina Faso est en guerre. Masa min ye Ala ye, tellement que sɛgɛn bɛ Niger, u bɛ tɔnsogo de dun. K'u ka wari bɛ ne la, ils ont gelé tout ce qui appartient au Niger. U ye humiliation min kɛ Niger kan, c'est de jamais vu dans l'histoire d'un être humain. L'embargo qu'ils ont mis sur Niger est inexplicable. Mais voilà, c'est bonarien. Ce n'est même pas deux poids, trois mesures, parce qu'on s'en fiche. Le blanc ne peut pas être notre juge. Mais la réalité est quoi? C'est vraiment malhonnête d'assister ce qui se passe. K'i k'a lajɛ mun bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ, vraiment a maloya ka bon hadamaden hakilima ma. Mais c'est la réalité, hélas. On doit le prendre comme ça est. On va pas s'asseoir ici et pleurer. O de la n ko mɔgɔ tɛ se ka teliya replacer ni fosi ye. We cannot replace a speed. Tu ne peux pas replacer la vitesse. Donc on doit bouger vite. Parce que ce n'est même pas deux poids, trois mesures. C'est plus que ça. Et moi, je n'ai même pas le mot de ce qui se passe. Ce n'a pas de nom. Tɔgɔ t'a la. I ye faamuya, tɔgɔ t'a la. Tɔgɔ t'a la mun bɛ ka kɛ. Mais an de bɛ bɔ sukasi la. An de bɛ bɔ procrastination na. An de bɛ bɔ kunbaya la. Ka an teliya, k'an ka baaraw kɛ, an ka bɔ politique ba ni va-et-vient baw la. Nul ne va venir nous sauver. Ça ne sera pas la France d'ailleurs. Et ça ne sera pas les pays de la CEDEAO. Que cela soit très clair. Donc qu'est-ce qui se passe? Il faut seulement voir ce qui se passe. Il faut souligner que dès les premières heures, que dès les premières heures du coup d'État, la France avait d'abord condamné avec moins de vigueur. Coup d'État kɛlen Gabon. Français y'a yira k'a fɔ ko vraiment ko eux, ils sont contre ce qui se passe. Mais u m'a kɛ ni cogo ye, cogo min ni a bɛ komi a ko ka ca. U y'a kɛ comme si ce n'était pas aussi grave comparé au Mali, Burkina Faso et au Niger. Mais elle s'est très vite ralliée quelques jours après la prise, quelques jours après la prise du pouvoir, et avec la prise de pouvoir par le comité pour la transition et la restauration des institutions. L'ambassadeur de France au Gabon a été reçu en audience par Brice Clotaire Oligui Nguema. Pour rappel, Brice Clotaire Oligui Nguema a pris le pouvoir en renversant Ali Bongo Olemba. Le désormais ancien président du Gabon a été victime d'un coup d'État alors qu'il venait d'être relié à la tête du pays. Donc, a y'a faamuya, donc coup d'État ma kɛ. C'est-à-dire Ali Bongo, il a perdu, a ma a ma gagné. A kɛlen ka kɛ a batilen, parce que c'est des cousins. A batilen, a bɔra ka nkalon tigɛ k'a yɛrɛ déclarer comme vainqueur. Mɔgɔw y'a ye ko tɛna se ka marcher Gabon parce que les Gabonais ne voulaient plus de Ali Bongo. Donc le cousin de sang de Ali Bongo est venu au pouvoir, soi-disant le coup d'État. Ils ont bricolé le pouvoir des Gabonais devant Dieu et le monde. A kɛlen, u ye cɛkɔrɔba la makun. Je sais pas ce qu'ils ont fait aux vieux, mais où il y a la marque. On ne parle même plus de monsieur. Alors que cɛ y'i kali Ala la ko fo ka diɲɛ wuli k'ale tɛ sɔn jafa min kɛra ale la. Il dit qu'il va pas être d'accord. Il y aura la guerre au Gabon. Mais masa min Ala ye, je sais pas ce qu'ils ont fait. Peut-être le pikiri k'a la. Mais cɛkɔrɔba kɔni an si tulo t'a kumakan na tuguni. Le monsieur, il a même disparu. On n'entend même plus parler de lui. Donc voilà les bandits devant vos yeux. Mais ni man ka bari mɔgɔ si la ce qui se passe à Gabon. Mais je vais revenir à Gabon. Mais n bɛ fɛ ka mun fɔ Assimi Goïta ɲɛna, n bɛ fɛ ka mun fɔ Ibe ɲɛna, n bɛ fɛ ka mun fɔ Tiani ɲɛna. On ne peut pas procrastiner encore. Un, on ne peut plus procrastiner. On doit bouger vite et très vite. Donc wariko min fɔra nin ye, a kana kɛ kuma ye k'an sigi k'an bɛ CEDEAO ka réunion makɔnɔ. Ni CEDEAO ye yɔrɔ min bɔ, an bɛna an ka décision ta par rapport à ça. Non, on doit oublier la CEDEAO et on doit bouger. On doit même sortir dans ce putain de CEDEAO. On doit même déclarer qu'on ne fait plus partie de ce putain de CEDEAO avant le 10, Inch'Allah. À votre place, ne b'o kɛ. Mais je vais revenir au Gabon. Parce que l'affaire de Gabon, c'est de l'affaire de sectariat. Gabon, sectaire, c'est des sectes. Mais je vais revenir là-bas. Là, maintenant, je reviens. Maintenant, jamana kɔnɔ la. Je vais venir au Mali. Ne bala lamɛnbagaw, Assimi Goïta, Ala de y'a ci anw ma. Et nous sommes très fiers d'avoir Assimi Goïta comme notre président. Vraiment, Assimi, nouvelle bɛ n bolo k'a d'i ma. I tɛ taa yɔrɔ si. Assimi, ne y'a fɛ e ɲɛna. Ni e bɛ ka baara min kɛ anw ka jamana kɔnɔ, n ko n'i continuera nin cogo la, n ko sibiri ka jan nɔngɔn, i t'a ta Mali kɔnɔna la. A ye kɛriw bila Maliyɛnw, il faut laisser les cœurs, s'il vous plaît. Donc n ko sibiri ka jan nɔngɔn, i t'a ta. Donc Assimi Goïta, an bɛ ka taga vitesse min na tan, sɛbɛ la ne ɲɛ t'i tagacogo la. I tɛna taga yɔrɔ si, an tɛ élection na bi, an tɛ élection na sini. Ala de y'i ci anw ma, bon i tɛna anw janfa. Tu ne vas pas nous laisser en pleine voiture. Que cela soit très clair. Kati kɔni tɛ. I bɛ to an kunna de sa fo fini bɔ ni nɛrɛ bɔ ni Ala sɔnna ma. Ayi non, Maliyɛnw, o du tɛ ka bɔ bɛɛ la dɛ. Oh yeah! Oh yeah! O du tɛ ka bɔ bɛɛ la. Et masa min ye Ala ye, en 2013, jeune officier de 30 ans, empêché par la France d'entrer à Kidal. Lui voilà devant vos yeux. Foyi ma ta ka di Assimi ma diɲɛ kɔnɔ, a y'a bɛɛ ɲini a yɛrɛ ye. Il a trouvé tout ce qu'il a cherché, tout ce qu'il a. A bɛ jamana fɛ, dusu b'a kɔnɔ. O bɛɛ bɛ tila ka Maliyɛn den dɔw ye k'u bɛ bɔ ka Assimi dɔgɔya. Vraiment, Ala ka bɛɛ bɛɛ sara i diinɛ ni ŋaniya la. Ne bala lamɛnbagaw, donc mun de kɛra bi tuguni? Assimi break news wɛrɛ kɛ bi. Visite de la Russie au Mali today. O kumana mun de kan? Masa min ye Ala ye, Russie y'a ka ministre bila ka na. A y'a ka ministre kɔgɔlenbaw bila ka na. Ka ministre de l'économie de Russie bila ka na. Ko k'a ka na Mali voir ko parce que ko sigafɔ kɛra. Russie y'a yira k'a fɔ ko Poutine sewalen don. Ko u ye visite min kɛ o nin na, ko Poutine b'a bɛɛ kalama. C'est ce que la délégation russe a dit au Mali, aux Maliens. Ko masa min ye Ala ye, ko visite min kɛra o nin na, Sanu taara visite min na Russie la, ko Poutine y'a bɛɛ lajɛ, a y'a document bɛɛ lajɛ. Masa min ye Ala ye, Russie la au moins de 2 semaines, Russie la ye cidenw bila ka na an ka jamana kɔnɔ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko kulonkɛ tɛ Russie la ka partenariat ye. Les Russes, c'est des hommes très sérieux, u tɛ kulonkɛ la. Ne bala lamɛnbagaw, u bɛna kuma mun ni mun de kan? Sanu ye débriefeli di an ma. Sanu y'a yira k'a fɔ ko nin ko in na, visite in nalen kɛ, u damagara mun de la? Ils ont parlé de l'énergie nucléaire pour notre pays, k'u bɛna nucléaire d'énergie, o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ. D'ailleurs, Sanu ko ko c'est ça leur priorité, ka courant ko ban Mali kɔnɔ le plus vite possible. Mais yanni courant ko ka ban, an ka dugawu kɛ o ka sɔrɔ zo minɛla k'u datugu n'an cu kɔnɔ, ka tila ka i da don les pétrole, pétrole ko kuma, Sanu y'i da don o fɛnɛ la. Les chemins de fer, Sanu y'i da don o fɛnɛ la. Sanu y'a yira k'a fɔ ko chemin de fer ko bɛ kɛ entre les pays là, entre le Mali et le Burkina Faso et entre le Mali et le Niger, ko ka train da ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ. O ma d'aw ma dɛ. Ko ka tila ka train bɔ Bamakɔ kɔnɔ fo ka taa fo Gawo, o fana kuma bɛ sen na. Sanu ma d'aw ma dɛ. Sanu ko k'u da magara Amoué fɛnɛ la, n'o y'u ka train électronique ye mun ɲɔgɔnna bɛ Sénégal, k'o fana bɛ kɛ Mali kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma, o bɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔ. O ma d'aw ma. O y'u da maga avion fɛnɛ la, airline avion, an yɛrɛ ka avion. O ma d'aw ma. U y'u da don min na, o ma d'aw ma. U y'u da don satellite la ni implémentation ninnu, u y'u da don ninnu de la. Ne bala lamɛnbagaw, aw b'a dɔn k'a fɔ ko hɛrɛ nafolo bɛɛ bɛ Mali kɔnɔna la. Hɛrɛ nafolo bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔna la. Fɛn sugu bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔna la. Sɔgɔmada in na, n ye jamana nafolo bɛɛ fɔ aw ɲɛna. Donc an bɛ kuma la heure min na, ne ye n da don kuma dɔ la, n bɛ segin kuma in kan. Ne ko on doit créer les champions dans tous les secteurs stratégiques dans notre pays. On doit créer les champions dans tous les secteurs stratégiques dans notre pays. Ne bala lamɛnbagaw, quand on vous parle de Dangote, Dangote là, Dangote, il fait partie parmi les fruits de ça au Nigeria. Il n'est pas le seul d'ailleurs. Cɛ dɔ bɛ ka mobili dilan Nigeria sisan. C'est la même chose, il est supporté par le gouvernement de Nigeria. C'est pas scientifique. Quand on vous parle des oligarques de la Russie, c'est des gens qui sont supportés par Poutine. Donc oh, c'est très très important. An ka Malien denw lajɛ, capacité bɛ mɔgɔ minnu na, an ka opportunité créer ka d'u ma. I b'a fɔ ko ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnnaw, an ka na an ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔna la, an ka bɔ ni faden sagoya la tubabuw ka jamana kɔnɔna la, an ka taga baara k'an yɛrɛ ye. Parce que la réalité est quoi? Nul ne va venir nous sauver. Mɔgɔ si tɛna an sauver. Et ça va être très dommage ka taga baara di mɔgɔw ma Mali kɔnɔ, mɔgɔ minnu, n ka cɛ, ni dusu t'u kɔnɔ, u tɛ keleya, foyi t'u tɔɔrɔ, ko parce que ko nin dɔ ka surun. Ça, Dante, là, moi, je vais détester. Je vais détester ça, très grave, parce que moi, je sais de quoi moi je suis capable, et beaucoup de Maliens d'ailleurs. On a des expériences bêtes qu'on veut servir notre pays avec. Donc que cela soit très clair, on doit créer les champions dans tous les secteurs stratégiques dans notre pays. Il n'a faut que énergie, télécommunication, il faut aéroportière, tout ça là, et j'en pense. Et agriculture, il faut l'élevage, tout ça. Donc je crois qu'on doit le faire. On doit ça aux Maliens. Yani nga bonga biso la, mena do ira me doka kaira la de Niger. Mais sanu kumana a kumana ka wasa. Ay sanu na yaka. Ministériel de haut niveau de la Fédération de Russie est depuis hier samedi à Bamako, conduite par le vice-ministre russe de l'économie et celui de la défense. Elle a eu une séance de travail avec des membres du gouvernement malien avant d'être reçue par le président de la transition. Les échanges ont porté sur les questions de défense et de développement. Dans exactement 2 semaines, des experts russes devront se rendre à Bamako pour accélérer la mise en œuvre des engagements pris de part et d'autre. La rencontre a été suivie par notre reporter Mohamed Diarra. Quelques semaines seulement après la visite d'une forte délégation malienne en Russie, les portes de Koulouba s'ouvrent à une délégation de haut niveau de la Fédération de Russie, signe du dynamisme d'une coopération mutuellement avantageuse. Au plan de la sécurité, les émissaires du président Poutine se sont réjouis des récents succès engrangés par les FAMa sur les théâtres d'opération, notamment leur rentrée à Kidal. La partie russe salue aussi la création de l'Alliance des États du Sahel et se dit prête à soutenir les pays membres dans leur combat pour la souveraineté. Avant le palais présidentiel, la délégation russe avait eu une séance de travail avec des membres du gouvernement sur les questions de développement. Cette autre rencontre a permis de faire le point des mémorandums signés entre le Mali et la Fédération de Russie et qui touchent des domaines clés comme l'énergie nucléaire, les infrastructures, le transport, l'approvisionnement du Mali en fertilisants agricoles. Et déjà, des priorités ont été dégagées. La mission qui est arrivée nous a rassuré que le président de la Fédération de Russie a pris bonne note et a suivi avec beaucoup d'intérêt tous les échanges que nous avons eus. Et cette délégation était là pour confirmer, conforter le peuple malien que la Fédération de Russie sera là pour nous accompagner. Les délais de 2 semaines ont été donnés pour que des délégations russes puissent arriver ici et puissent commencer directement à travailler sur le domaine de l'énergie, parce que nous avons estimé que l'énergie est un problème majeur aujourd'hui. Et une délégation sera là dans les 2 semaines pour évaluer et nous permettre très rapidement de régler toutes les questions liées à la fourniture d'énergie au peuple. Également dans le domaine du transport aérien, dans le domaine du transport ferroviaire, dans le domaine de la recherche minière et dans le domaine de l'envoi de satellites pour le Mali, pour que nous puissions avoir une couverture totale du pays par Internet, par les réseaux de télécommunications, par le contrôle et pour faire un cadastre minier. Tout cela, nous allons avoir des délégations qui vont se succéder ici dans les 2 semaines à venir pour que vraiment un coup de fouet puisse être donné à la réalisation de toutes ces infrastructures. Des annonces qui augurent de belles perspectives dans les relations entre le Mali et la Russie, dans le respect de la vision du président de la transition, le colonel Assimi Goïta. Sanitaire Mali ye butigi ye mun bɛ sanitaire minɛnw feere. E mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i ye so kura jɔ walima i bɛ fɛ k'i Donc ne bala lamɛnbagaw, aw yɛrɛ nin ye dɛ. Donc nin de kɛra visite ye bi entre la Russie et le Mali. Donc masa min ye Ala ye, Russie y'a yira k'a fɔ bɛɛ la ko nin ko in tɛ kulonkɛ ye, ko nin ko in ye mɔgɔkɔrɔba kulonkɛ de ye, nin tɛ denmisɛnnin kulonkɛ ye. Ni Ala sɔnna ma, le Mali va doter tout ce que an ka ministre sanu, ministre sanumanba in, a y'i da don fɛn fɛn la, ni Ala sɔnna ma, a bɛɛ bɛ kɛ an ka jamana ta ye. Donc on doit être très fier de ce qui se passe. Vraiment, l'histoire est en train de s'écrire devant nos yeux. Ne bala lamɛnbagaw, notre pays a besoin de nos ressources. Ni an ka jamana ta k'a lajɛ, le Mali n'avait jamais eu le pourcentage sur l'or industriel dans les mines d'or depuis plus de 33 ans de pouvoir de la démocratie corruption. San 33, an ka jamana sanu hɛrɛ an t'a dɔn yɛrɛ fɛn min don. Le Mali n'a pas n'a pas eu n'a rien eu, absolument rien sur l'or depuis très longtemps. Donc maintenant, le 10% est faux. Tout est faux. C'est les compagnies minières occidentales qui avaient tout depuis de USA, Canada, Australie et Angleterre, et j'en pense, la France et Suisse. Donc, foyi t'an bolo an ka jamana kɔnɔ, que cela soit très clair. Président yɛrɛ y'i da maga la a ka voyage dɔ senfɛ a tagalen brousse kɔnɔna la, o vidéo bɛ n bolo. Donc c'est très très important, i ye faamu, que vraiment on commence maintenant à créer les champions maliens, i m'a faamuya, sur tous les secteurs stratégiques, et comme l'a fait les anciens présidents de Nigeria, i ye faamu, Obasanjo. Et à son temps, actuellement, le Nigeria est autosuffisance dans et énormément dans les secteurs stratégiques. Et le dirigeant actuel, avec les militaires et civils, doit créer des nouveaux milliardaires intentionnellement maliens dans divers secteurs économiques dans notre société. C'est très très important, mec. Ça, c'est des choses des hommes d'affaires. Je suis au très grand sérieux. Vraiment, notre pays a besoin de nous. Tous les hommes patriotes du pays, le pays a besoin de nous. Oh yeah! Donc, et c'est très très grave. Ça ne sourit pas pour nous, les Maliens. Président Ida Magala, il y a un moment, on a président Kumakana. Malien ko ko ka sanu ko ka sɛgɛsɛgɛ ni suya min b'a la a ka dɔn sabula daga maliyɛnw tɛ ka nafa sɔrɔ u ka sanu na. O kɔfɛ an jɛkulu dɔ bila gouvernement na, gouvernement jɛkulu dɔ sigi sen kan mun bɛ sanu ko sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn mun b'a la, mun b'a to maliyɛnw tɛ ka nafa sɔrɔ a la. O jɛkulu sigira, olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ, a dɔnna ko Mali jamana a bolo a sen sirilen don ka di nanzaraw ma. O kɛlen a tɛ taa fo k'a ko bɛɛ bayɛlɛma. Ni san pɛrɛnna bɛɛ b'i kunkolo de minɛ, an amina ko maliyɛnw de tɔ o t'an ɲɛ sira la. O de hukumu kɔnɔna na an jɛkulu bila sen kan u ka segin baara in kan, parce que sariya de bɛ mun bɛ sanuko ɲɛnabɔ, o sariya de bɛ yen. Maliyɛnw de y'a baara kɛ dɛ, mɔgɔ wɛrɛ m'a baara kɛ, maliyɛnw de y'a baara kɛ. O sariya o tɛ maliyɛnw ka nafasɔrɔ sira a t'a bato. N'a ye Kɛɲɛba mɔgɔ bɛ mankan ci, siraw tiɲɛnen don. Parce que minnu bɛ mini baara kɛ Kɛɲɛba sira la, ni Kɛɲɛba ka nafa t'a la, sira bɛ tiɲɛ o diyagoya ye o. Mɔgɔ bɛ bana diyagoya. Donc gafe kura min dilanna gouvernement fɛ, gafe kura dilanna gouvernement fɛ, mun ye o bɛɛ bayɛlɛma. Sisan gafe kura min dilanna, n'a baara banna, n'a taara bila CNT la, a tɔ taara olu b'u bolo nɔ bila la, n dalen b'a la u b'u bolo nɔ bila la. N'o bɔra, maliyɛn ka sanu a bɛ k'a ta ye. Sabula dɔ kan n'i nana i bɛ fɛ ka kɛ cogo min na, an bɛ fɛ ka kɛ cogo min na, i b'a kɛ ten, n'i ma sɔn ma i ka sira an man ka sira la. O kɔnɔna la an ye société de créé n'a fɔ ma ko SOREM. O société olu de ka baara bɛna kɛ ka Mali sanuko Mali tɔgɔ la k'o baara kɛ. O fana hukumu kɔnɔna la an bɛna usine dɔ jɔ, usine b'a fɔ usine d'affinage, yɔrɔ bɛ kɛ ka sanu bayɛlɛma, parce que sanu tɛ bayɛlɛma Mali la, sanu bɛ bɔ Mali la ka taa bayɛlɛma Ghana ani jamana wɛrɛw la. O tɛmɛnen kɔ CMDT la, an ye an bɛna usine 2 jɔ CMDT la, o bɛɛ jamana ka yiriwali. Donc aw yɛrɛ nin mɛn, n bɛ sa o ma sa Ala ka la, mɔgɔ tɛ don dante ka ni basa bɔrɔ ye. C'était pour vous rappeler, président yɛrɛ nin ko in b'a dusukun na ka se niveau min ma, a ye mun fɔ an ɲɛna. Mais maliyɛnw, sans trop tarder, n bɛna statistique dɔɔni di aw ma dɔɔni dɔrɔn pour que an bɛɛ ka kɛ page kelen na. Pendant 30 ans, san 30 kɔnɔna la, Mali ka sanu, l'or du Mali, i ye faamu, a rapporté plus de 500 milliards de dollars aux Américains. On y'a fɔ aw ɲɛna, Américains ka sanubɔyɔrɔ b'an ka jamana kɔnɔ, n ka cɛ Faransi ta bɛ yen, n ka cɛ Angleterre ta bɛ yen, nin dugu bɛɛ tubabu bɛɛ ta bɛ yen. Tous les premières puissances mondiales là, u bɛɛ ka sanu bɔyɔrɔ b'an ka jamana kɔnɔna la. I ye faamu? Ah, et donc, que cela soit très clair. Donc, o kɔnɔna la, je vous ai donné la liste. On parle de Canada, on parle de l'Amérique, on parle de l'Australie, on parle de Angleterre, on parle de la France et on parle de Suisse. Mais n tɛ ka bɛɛ ta fɔ aw ɲɛna dɛ, n bɛ ka Amérique dɔrɔn de ta fɔ aw ɲɛna. San 30 kɔnɔna la, Amérique ye sanu min bɔ Mali kɔnɔna la, a nafolo a bɛ bɛn 500 milliards de dollars, san 30. Pendant 30 ans, l'Amérique a rapporté plus de 500 milliards de dollars en or au Mali. Le pays n'a rien eu que des misères. Les jeunes de Kayes n'ont rien eu. Foyi, hali goudron a tɛ yen. Hali président yɛrɛ k'a da maga la. Ils sont dans la merde jusqu'à présent. Et u bɛ taa sa ji kan pour aller en Europe. Avec tous ces mines d'or, avec tout cet argent dans la région de Kayes. Vraiment, c'est grave. Donc, o de la, c'est très très important qu'on soit intentionnel dorénavant. An ka jamana bɛ ka taga nin tura min kan tan, an ka ɲɔgɔn lamɛn, mɔgɔ kelen t'a bɛɛ ɲɛdɔn quoi. I m'a faamu, an ka ko ninnu ta ni an sen n'an bolo ye. I n'a faamu, n'an sen n'an bolo don, an k'an kunkolo fana fara kan quoi. C'est très très important. Sinon, n'i y'a lajɛ, nin bɛɛ b'anw ka jamana kɔnɔna la. I ye faamu, ne bɔra ka image dɔw sɔrɔ bi. Donc nin ye tare tare de d'abord, an ka an k'o célébrer. I b'a dɔn k'a fɔ ko Russie la bɛna nin ko in ɲɛnabɔ, président bɛ k'a seko bɛɛ kɛ. Mais n bɛna fɛn dɔ yira aw la bi, nin b'aw caman farikasi cɛ. An bɛ kuma la heure min na, masa min Ala ye, et immigrants de bɛ ka don Amérique kɔnɔna la, u bɛ ka don bateau ni ji de fɛ sisan, i b'a fɔ ko Mexicains bɛ don cogo min na. Donc Américains bɛ ka polisiw wele u kama parce que u bɛ ka don i n'a fɔ ko, i b'a fɔ ko ntɔn, c'est à dire mɔgɔw bɛ ka don Amérique i n'a fɔ ko ntɔn, i n'a fɔ ko u tun b'a kɛ cogo min na Mexico. Donc sisan, c'est les Africains qui sont en train de faire la même chose. Donc n'i nana lajɛ, hɛrɛ sugu min b'an ka jamana kɔnɔna la, sanu ni jamaw ni fɛn minnu b'an ka jamana kɔnɔna la, ne bɔra ka fɔ aw ɲɛna sisan, san joli joli Amérique bɛ wari min ta an ka jamana kɔnɔ? Est ce que Kayi kan ka taa aventure la? Est ce que Malien kan ka bɔ yɛrɛ ka taa aventure la? Plus de 500 000, 500 milliards de dollars pendant 30 ans, o bɛ se ka Kayi dilan ka ban, ka Kayi bɛɛ kɛ aéroport ni goudron ye, ka Kayi bɛɛ kɛ ekɔliso ni lycée ni fɛnw ye. O bɛ se ka mun kɛ Kayi kɔnɔ? Adamaden yɛrɛ tɛ se k'a bila a kunkolo la. O ye Amérique dɔrɔn ta ye. Ma Suisse ta fɔ aw ɲɛna, ma Faransi ta fɔ aw ɲɛna, ma dugu tɔw ta fɔ aw ɲɛna. Vraiment, anw bɛ ko dɔ de bolo quoi. Tuma dɔw la, a bɛ komi Ala jo bɛ anw na quoi, parce que anw bɛ ko dɔ de bolo. N se tubabuw tɛna an sauver wa, an yɛrɛ tɛ an yɛrɛ sauver. N ka cɛ, n bɛna image min yira aw la, a y'a lajɛ comment les immigrants sont en train de venir aux États-Unis à l'heure dont je vous parle. Look at this shit here. That taxi cab right there is just dropped off these African guys, man. Ko donc ko taxi ye Africains jigin. In real time. Ko a y'u jigin sisan. We're at war. Donc ko guerre de bɛ Amérique. Look at this, look at this here. Tubabuw ko guerre bɛ Amérique. Taxi cab drop off these African guys. All Taxi bɛ ka Africains jigin. Right here in our community. U bɛ ka na olu ka communauté kɔnɔna la. Vraiment, nin ye guerre de ye. I'm looking at you, bro. E ka Africains lajɛ. Africains lajɛ olu ka dugu kɔnɔna la. U tɛ baara la. U jɔlen bɛ goudron da la. Nin ye Atlanta, Georgia de. Look, look, now, now I'm checking you out, bro. I'm checking. Look at these African guys right here. Nin Africain denmisɛnninw de. U bɛ ka boli ka don Amérique kɔnɔ. U bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ. U filɛ ka na an ka communauté kɔnɔna la. U bɛna fagali daminɛ an ka carré kɔnɔnaw la. Ni Africain ninnu bɛ ka mun de ɲini an ka dugu kɔnɔna la? U bɛ ka mɔgɔw bila ka jigin an ka carré kɔnɔna la. I've seen police watching these guys. Ne ye polisiw ye, a bɛ ka ninnu lajɛ. U b'an ka communauté kɔnɔna la. U b'an ka communauté kɔnɔna la, e k'u lajɛ. E ka Africains lajɛ. Where are the women and the children? U musow n'u denw bɛ min? Ni su kora, u bɛna mun kɛ an musow n'an denw na? We need to stand up. An ka wuli ka kɛlɛ kɛ. Nin se ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la. Nin ye mun ko sugu ye a bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ? Go around, man. Tunga man ɲi, tunga tɛ danbe dɔn. Tunga tɛ danbe dɔn. You're African, right? E ye Africain de wa? What African country are you from? E bɛ bɔ dugu jumɛn na? What African country are you from? E bɛ bɔ dugu jumɛn na? Ne ye américain, a tɛ kan mɛn. E bɛ yan depuis tuma jumɛn? Donc a tɛ kan mɛn. Donc ne bala lamɛnbagaw, aw yɛrɛ ye nin ye dɛ, aw yɛrɛ ye nin ye dɛ. Donc ni nana lajɛ, ne ye sɔgɔmada in na bɛɛ kɛ, ne bɛ ka statistique di aw ma. Ni ne ye jamana hɛrɛ fɔ aw ɲɛna, a bɛ dɔ datugulan cogoya kɔnɔ. Ni ne ye Niger ressources fɔ aw ɲɛna, a bɛ dɔ datugulan cogoya kɔnɔ. Ne ye Burkina ressources fɔ aw ɲɛna, a bɛ dɔ datugulan cogoya kɔnɔ. Bon, n'i y'a lajɛ, ninnu ye Sénégalais de ye. Bon, Maliens fana b'a la quoi, u camanba de don. U bɛ Amérique, Georgia de ye nin ye, mais Georgia dɔrɔn tɛ dɛ, fan bɛɛ de don. Donc n bɛna fɔ immigrants ɲɛna, il faut faire très attention, parce que Américains bɛ k'u plaigner nin ko in na, u bɛ ka siran, parce que mɔgɔw bɛ ka don i n'a fɔ ko n tɔn. Ne t'a dɔn réseau min dayɛlɛ na, mais mɔgɔw bɛ ka don i n'a fɔ ko n tɔn. Donc vraiment, e k'a lajɛ, nin ye denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛw de ye, des jeunes pleins, u bɛ se ka baara kɛ u ka dugu la, fɛn bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔna la. C'est à dire, an bɛ kɛlɛ in kɛ de ka daga bɔ an yɛrɛ da la quoi. Il est temps que on vraiment, anw farafinw, an minnu bɛ jama ɲɛmɔgɔya la bi, an ka dusu, an b'a dɔn an bɛ k'an tacogo ka ɲi, mais an halisa an ka dɔ fara an tacogo kan, an ka baaraw créer an ka jamana kɔnɔna la. Je sais qu'on va le faire, mais on doit être plus intentionnel. Ni Ala sɔnna a ma, ne bala lamɛnbagaw, vraiment ne kɛlen ka nin ye bi, vraiment a ye hinɛ don ne la kosɛbɛ, ça m'a fait trop pitié. An bɔra heure min na, ne bala lamɛnbagaw, n bɛna diɲɛ break news dɔ di aw ma. Révélation ba dɔ bɛ yen quand ça vient de Gabon. A yɛrɛlen bɛ k'a fɔ ko Gabon, ko Ali Bongo, ko Ali Bongo, masa min ye Ala ye, ko Ali Bongo bɛ fɛn dɔ de kɛ, o ka bon hadamaden hakili ma. Ko la famille Bongo, ko c'est à dire ko u bɛ secte de la quoi, c'est des membres de secte. Donc u bɛ secte min na, u bɛ ko min kɛ ka nafolo sɔrɔ, u bɛ ko min kɛ ka kɛ nafolotigi ye, a ka bon hadamaden hakili ma quoi. Donc u bɛ mun de kɛ? Muso dɔ de, cɛ dɔ de bɛ yen, za de don, ale de bɛ bɔ k'i da don famille Bongo ka zaya la, ko jaja ni président ninnu k'u bɛ secte de la, u bɛ secte de la, u bɛ secte de la. Secte mun, masa min ye Ala ye, u ni sa ni cɛmaninw de bɛ musoko kɛ quoi. Eh Ala na kira, la ilaha illallah, azubillahi minash shaitan rajim. U ni sa, u ni cɛmaninw de bɛ da ɲɔgɔn fɛ walasa u ka nafolo sɔrɔ. Président kunturu de bɛ nin ko sugu kɛ walasa u ka nafolo sɔrɔ. Ne bala lamɛnbagaw, n bɛ sa u ma se Ala kali la, Dante b'a k'a la k'a datugulan cogoya kɔnɔ. N y'a fɔ a ɲɛna, n k'u ye n ka so signaler, u kɛlen bɛ n ka so signaler de fan bɛɛ fɛ. U ye n ka so signaler parce que n bɛ ka kɛlɛ kɛ Abidjan président fɛ. Donc kɛlen bɛ ka n ka so signaler. Donc a bɛ so ninnu, a b'a partager, n'an m'a partager dɔrɔn, u bɛ n ka page tigɛ. I ye faamuya, c'est très très important. Mais en plus, tous ces gens-là, ce sont des gens qu'Ali Bongo avec Ali Bongo couche. Ali Bongo lui-même couche avec tout ce monde. Ali Bongo est un homosexuel. Je vous l'ai déjà dit qu'il ne sait pas au Gabon. Mais c'est mon homosexualité qu'on critique. Commencez à critiquer l'homosexualité d'Ali Bongo. Voilà. Commencez à critiquer, parler. Vous avez un président de la République qui est homosexuel, mais pas homosexuel comme moi. Moi, je couche avec un homme parce que je prends plaisir. Je couche avec une femme parce que je prends du plaisir. Mais Alain Bongo et toute sa bande couchent avec des hommes et des femmes dans le maraboutage parce qu'ils prennent leur chance. Attention, il y a une nuance entre mon homosexualité à moi et celui du membre et celui de la présidente de la République gabonaise. Il couche avec... Vous savez qu'il y a des femmes au Gabon et des hommes au Gabon que ces gens-là ont couché, qui se retrouvent aujourd'hui dans une situation, dans des situations abominables. Parce qu'ils prennent les chances des jeunes garçons et des jeunes filles. C'est pas possible ça. Ils prennent des chances des jeunes garçons et des jeunes filles. C'est pas, et je ne suis pas là pour parler de leur homosexualité, mais comme je le disais, qu'ils soient homosexuels, hétéros, cela n'engage qu'à tout un chacun. C'est nous tous, nous irons devant le bon Dieu, chacun aura son jugement. Mais quand on pratique l'homosexualité et faire du chantage, non seulement faire du chantage aux jeunes hommes, et on prend leur chance, parce qu'ils couchent avec des jeunes hommes en utilisant le serpent. Marie Akenenge, quand je vous parle de Marie Akenenge, c'est Mexan Akombessi qui emmène le système du serpent. Il donne ça aux filles pour mettre dans leur vagin, pour attirer les hommes et prendre des chances, et les tuer. Qu'est-ce que je ne connais pas de la présence de la République gabonaise? Toutes ces filles métisses que vous voyez à Libreville, regardez au Gabon. Il n'y a que des jeunes filles qui roulent dans de belles voitures, hein, et des jeunes garçons, depuis qu'Ali a pris le pouvoir. Parce que ce sont les PD d'Ali. Les pauvres jeunes hommes donnent leur corps. Ils se sacrifient, mais ils ne savent pas qu'ils ont vendu leurs âmes aux démons. Et ce système de fétiche, C'est à Combessi parler maintenant d'autre chose. Vous vous rappelez, ce message est adressé d'abord aux Congolais. Edith Lucie, bon, Edith Lucie, née de Sassou Nguesso. Vous vous rappelez que cette femme, elle est partie, elle n'est plus de se monter à son âme. On a toujours dit qu'Edith est morte, on accuse, on dit le sida. On dit qu'elle est morte parce qu'elle avait vu le génie de Bongo au palais. Eh ben non, c'est faux. Vous savez qui a tué Edith Lucie Bongo? Eh ben c'est Mexan Akombessi et Ali Ben Bongo. Ah ça, je vous le dis aujourd'hui. Attention, hein. Et je demande à la famille Nguesso, s'ils veulent, eh ben ils n'ont qu'à m'appeler, ils n'ont qu'à me contacter, ça c'est clair et net. Parce que Mexan Akombessi, Ali Bongo Ondimba, Frédéric Bongo, ont voulu s'accaparer du pouvoir. Je vais vous dire quelque chose, hein. Ça va vous réveiller tout de suite, parce que le Gabonais, mon Dieu, c'est pas possible ça. Ali Bongo Ondimba, Mexan Akombessi, Frédéric Bongo ont voulu arracher le pouvoir à leur père, mais comme Edith les gênait, Edith les dérangeait. Je vais vous le dire, parce que quand Edith est tombée malade, moi je sais ce que eux-mêmes ils m'ont dit. Parce que je ne parle pas là pour parler. Hein. Je connais les plans que ces gens-là avaient et qu'ils ont eu. Ils ont tué Edith. Ils l'ont rendu, ils l'ont transformée en momie. Et 10 personnes ne savent la maladie qu'elle avait. Pourquoi? Ils l'ont rendue comme vous la telle que vous l'avez vue. C'est la même chose qu'ils ont fait André Obama. Hein. C'est la même chose. Hein. Et regardez bien. C'est la même chose. Et ce sont eux qui l'ont rendu. C'est un fétiche qu'ils détiennent au Bénin. La famille d'Akombessi. La famille Akombessi détient ce fétiche au Bénin. Ce sont eux qui ont rendu Edith telle qu'elle est partie. Et on a accusé Sassou Nguesso en disant que Sassou Nguesso aurait vendu sa fille à Bongo. Mais non, Sassou Nguesso n'a rien à y voir là-dedans. C'est Mexan Akombessi qui a transformé la pauvre femme, une belle femme telle qu'elle était Edith. Bon, attention, hein, c'est pas marrant, parce qu'il y a même un truc. Il y a même quelque chose. Au Gabon, vous voyez que parfois il n'y a plus de couches au Gabon. Ah oui. Au Gabon, il n'y a plus de couches. Les enfants, parfois, nous sommes en rupture de couche au Gabon. Souvent, il y a une rupture de couche au Gabon. Un B fait partie des amants d'Ali Bongo, Blaise Louembe. Je le précise. Étienne Massard, parmi les amants d'Ali Bongo Ondimba. Étienne Massard, quelle honte. Étienne Massard, le fils de Monsieur Massard, paix à son âme du défunt Massard. Et cet Étienne Massard, sa grande sœur Denise Massard, a eu un enfant avec le défunt Bongo. C'est le fameux Boubouche, le jeune Boubouche, que j'aime bien ce garçon, c'est mon fils. Omar, le petit Omar. Moi je ne veux pas prononcer Omar, le nom de Satan, je n'en veux pas. Donc, Hervé Opianga, ça, pas de problème. Jean-Pierre Oyiba, les amants d'Ali Bongo Ondimba. Jean-Pierre Oyiba, en plus il est marié à une amie à moi, Nadine, sa femme. Nadine, si tu m'entends, hein, la manière dont ton mari te trompe, les bêtises qu'il fait dehors. Nadine, si tu m'écoutes, Nadine Diop, les microbes que vos maris vous apportent dans les maisons, qui se font enculer par Ali Bongo, qui encule Ali Bongo. Et c'est pour ça que vous les voyez, Jean-Pierre Oyiba, je vous donne ça, les noms, hein. En tout cas que ces gens-là viennent m'attaquer. Le jeune Jean-Christophe Duchâteau, que j'avais dénoncé la dernière fois qu'il m'avait appelé me dire machin, voilà les femmes de la présidence de la République. Mehdi, le Libanais là, qui est le propriétaire de l'automobile, automobile Luxury. Voilà les amants de la présidence, les femmelettes, les maris de la présidence. Frédéric Bongo, avec Ali Bongo, eux-mêmes, Mexan Akombessi, autant qu'ils sont les partouzes. Ali, c'est pas pour rien, vous le voyez avec Frédéric, hein. C'est normal, il est beau, Frédéric. C'est un beau gars, je le connais hein, quand même. Hein. C'était mon petit chouchou. Hein. Donc, voilà. Donc, Youssouf Bongo Ondimba. Youssouf, c'est un enfant que Bongo a eu avec une Mauricienne. Youssouf Bongo, des partouzes avec la présidente de la République, avec son propre frère Ali, que dans des fétiches, parce que Ali, pour attirer tout ce monde, qu'est-ce qu'il fait? C'est Mexan qui lui a enseigné ça. Pour attirer tous ses frères et sœurs. Eh bien, ils sont obligés de passer à la casserole parce qu'ils veulent l'argent. La banque est décédée, non, Bongo n'est plus là. Donc il a récupéré certains, même avant que Bongo décède, il couchait déjà avec tous. Donc Frédéric, Youssouf Bongo, les deux petits frères d'Ali Bongo, couchent avec Ali Bongo. Moi-même, je le sais. Je le sais. Et dans le football, les trois quarts des métis gabonais qui jouent au football, mais je ne vais pas dire les noms, Je les protège. Je protège tous ces jeunes. Parce qu'on m'a envoyé un mail à la présidence. Les proches d'Ali lui-même, avec qui il couche, ils en ont marre. Ils m'ont donné les noms des footballeurs qui couchent avec Ali. Ah oui! J'ai le mail reçu. J'ai les noms. Mais je vous pardonne, ces jeunes-là. Mais faites attention, vous êtes déjà des footballeurs. Vous gagnez beaucoup d'argent. Pourquoi aller donner vos... Hey, aïe. Allah Akbar. Ne bala la mebagaw ne break nous de ne bina surkati konna la bi. Masami alaye donc o de la ni mɔgɔlankolon ninnu an k'an ka jamana jɔ k'an nin bɔ ninnu sen na. Donc a bɛɛ ye break news ye dɛ, a ye révélation ye dɛ. Anw bɛ ala ko kumaw la yan, an bɛ ka essayer ko a b'a kɔnɔ ko président de don. Ce ne sont pas des présidents, c'est des monstres. Ne ye nin pressentiment sɔrɔ a mɛnna, ne ko aw ma n ko c'est des monstres. Parce que e bɛ se k'a bila i kunna cogo jumɛn? Mɔgɔ bɛ se ka jamana bɛ se ka jamana min hɛrɛ ka ca ka se nin bɛɛ ma, o bɛ se ka bila kɔfɛ cogo jumɛn ka se nin niveau bɛɛ ma, ko o bɛɛ turu ta ka da o Faransi dɔrɔn kun. E ni Ala na kira cɛ, ni adamadenw tɛ filani kafoya fi kɛ, e ni Ala cɛ, Afrique bɛ se ka to nin retard sugu la cogo jumɛn? C'est impossible. N'i y'i sigi k'a lajɛ hakilimaya la, c'est impossible. Mais n'i y'a lajɛ cɛ in bɛ ka kuma min fɔ, ça de la sens, ça de la sens. U bɛ don filani kafoya kow de la, u bɛ ko kolonw de kɛ. Donc u se ka foyi ɲɛnama kɛ jamana kɔnɔna la, parce que u bɛ place minnu na, u m'a sɔrɔ n'u ka cɛya ye, u m'a sɔrɔ n'u ka baara ye, u m'a sɔrɔ n'u ka alokansiw ye, u y'a sɔrɔ ni kafiriya kow de ye. K'u ni saw de bɛ da li kan, u ni kamalenkɔrɔw. N'u ni muso bɛ da, u bɛ saw de utiliser, u ni cɛ bɛ da, u ni muso bɛ da, walasa u ka nafolo sɔrɔ. N tigi Ala, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Azubillahi mina shaitan rajim. Subhanallah. Bon, ni diɲɛ président de ka baara ye tan. Bon, n'i ye Afrique président ba ninnu lajɛ, a tila bɛɛ ka baara ye nin de ye. O de la tan t'u bolo ka jamana jɔ, parce que u ka fɛn fɛn bɛ se k'u bila fanga la pendant toutes ces années, n'u kan ka fɛn fɛn kɛ filani kafoya ko o ko n'u kan ka kɛ ka to fanga la, u b'a kɛ. Donc an datugulan cunnen b'an kɔnɔ. N'an bɔra ka kuma ko Faransi, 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 alors que n'i nana lajɛ, u bɛ u furulen don satanaya kow de ma, olu k'u ka furu ka jamana jɔli ko ma. Donc nin ye Ali Bongo n'a ka famille n'a denw ka vie de ye. N ka cɛ, nin gɔrɔjigɛnin de bɔra k'a ɲɛfɔ. O de la n bɛ to k'an da don kuma la. N ka mara don ba la, an ka mara don ba la, an ka mara don ba la. N'i y'a ye mara tɛ dugu dugu la, n ka cɛ, a taara bere kɛnɛ ɲini ka na, jamana bɛna ci. Ni mara bɔra dugu kɔnɔ dɔrɔn, satanɛ taara, satanɛ donna, satanɛ y'i bila a nɔ la. Donc Gabon, et Gabon dɔrɔn tɛ, a y'i da don président wɛrɛw la, tout ça là. Mais anyway, u bɛ nin secte ninnu de la, u bɛ nin manamana de kɛ, c'est des hommes malades et tous. I y'a faamuya? Donc jamana tiɲɛnen de don. Donc o de la an ka jamanaw tɛ développer, jamanaw tɛ jɔ, parce que anw bɛ k'a fɔ ko la ilaha illallah sayyidina Muhammadan nabi wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu aw kulli shay'in kadir. Olu t'o la, olu t'o la. N ka cɛ, olu bɛ ka seli Ibilisa kan, u bɛ ka seli satanɛ kan. C'est des bafamés u b'o de kɛ. Donc vraiment nin kɔni révélation in a kɛra aw bɛɛ sigilen ɲɛna. N tɛ dɔn kɛ ni misigi man di n ye, wa n tɛ n fari siɲɛ n'a tɛ n ŋɛɲɛ. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Les secteurs aériens neutralisaient les terroristes qui voulaient s'attaquer à notre digne pays, nos femmes, vive nos femmes. Donc vraiment, Mali et so brigade kɛ bi. An ka bɔ yen, an k'an da don ko wɛrɛw la très rapidement. Nouvelle bɛ Dante bolo k'a di aw ma, a k'a faro. Ne bɔra lamɛnbagaw, an b'o la heure min na, et on a vu qu'il y a de l'annoncement et d'une grande offensive. Donc an y'o fana sɔrɔ quand ça vient de LCA. Annonce d'une grande offensive de Vladimir Poutine en 2024. Inquiétude de l'OTAN. L'analyse du général Olivier Le Bavinchov, ancien chef de l'état-major de la force internationale de l'OTAN à Afghanistan. Donc, Masami Alaye a yiralen bɛ k'a fɔ ko 2024, ah, ko fɛn bɛ Poutine bolo OTAN kama. Ah, ko ni hadamadenw ye o ye k'i kan ka siran dɛ. Awɔ, ko 2024 kɔni, ko fɛn bɛɛ fo janfa, ko fɛn bɛɛ fo kulonkɛ, ko Poutine pɛrɛnnen don ka c'est à dire ka OTAN datugunan k'a ɲɔgɔɲɔgɔn a kɔnɔ un coup sec. Donc 2024, Poutine ko k'a tɛ hinɛ OTAN na. Donc nin kuma bɔra u ka OTAN et général de da kɔnɔ ko Poutine kɛlen bɛ ka fɛn bila k'u makɔnɔ. Aa, ko n'u bɛ kulonkɛ la, k'u ka kulonkɛ dabila dɛ, ko parce que ko Poutine ko f'a k'u si latunu. An b'o la heure min na, Faransi mun bɛ fɛ ka Afrique bɛɛ mara, n'a kɛlen bɛ ka jamana miliyɔn mɔgɔ, jamana joli joli, jamana 14, n'olu bɛ ka sujuru bi Faransi ye, Faransi ma se k'a yɛrɛ ka ko ɲɛnabɔ. Mun de kɛra Faransi? Il a avoué le meurtre de ses parents, annoncé le garçon ce dimanche. Denmisɛnnin dɔ de bɛ Faransi, a y'a somɔgɔw de faga. Vraiment, a y'a somɔgɔw faga. Denmisɛnnin fitinin, a y'a somɔgɔw faga. Il a tué ses parents et il a avoué. A yɛrɛ ko k'a y'a kɛ. I y'a faamu? Couple retrouvé mort en Isère. Le fils cadet interpellé samedi a avoué le meurtre de ses parents. Ni denmisɛnnin fitinin de ye, un enfant de rien du tout, a y'a fa n'a ba faga, a tila k'a fɔ k'ale de y'u faga. I ye faamu? Donc nin ye Faransi d'aw ɲɛkɔrɔ. Voilà un pays qui n'arrive pas à éduquer ses enfants. Voilà un pays dont, c'est-à-dire, cɛ n'a y'i diya i bɛ kɛ cɛ ye, n'a y'i diya i bɛ kɛ muso ye, n'a ye muso diya a bɛ kɛ cɛ ye, n'a ye cɛ diya a bɛ kɛ muso ye. Ni ye mɔgɔ yɛrɛ i ta, n'i ye cɛ ye, i t'a wele a tɔgɔ la, i b'a fɔ ko ça va, i bɛ se k'a fɔ ko ça va madame ou ça va monsieur. N'i taara k'o f'u ma baarayɔrɔ la, i bɛ se ka gɛn ka bɔ baarayɔrɔ la. Voilà ninnu ka dugu de filɛ nin ye. Voilà les résultats. Furu tɛ yen, foyi tɛ yen. Les femmes sont encouragées de ne pas avoir une famille pour que u bɛ se ka aide sociale sɔrɔ. Voilà la réalité. Wa a bɛ ten cogo de la fana Amérique yan. Donc an ka jamanaw kɔnɔna la, an minnu tɛ voyager, an bɛ fɛ ka taga n'o valeur kolon ye an ka jamana kɔnɔna la. Ala k'an kunna diya dɛ. Ni tubabu ka diɲɛlatigɛ de aw ɲɛkɔrɔ tan. Donc maa minnu bolo ko tubabuladege de ye ko kɛcogo ye, donc a bɛ nin ta ka nin faron fɔlɔ. Ni ne ye tubabu ka vie ye, tubabu filɛ nin ye, mun b'an bolo Mali la, a tɛ tubabu bolo. Mali la, i fa bɛ yen, i ba bɛ yen, i mamuso bɛ yen, i mɔkɛ bɛ yen, i tonton bɛ yen. Du bɛɛ bɛ se ka jɛ ka mɔgɔ kelen lamɔ. Nin ye kuma min mɛn ko maliyɛnw bɛ fɛ k'u mabɔ o la sisan. I y'a faamu ko Mali kɔnɔ, ko n'i magara mɔgɔ den na, k'u bɛ taa polisi wuli kama. Vraiment, ne b'a dɔn président ka baara ka ca, mais an ka jamana quoi, an k'a ko ka jɛ quoi, an ka segin an danbe ma quoi. C'est très très important. An ka segin an danbe ma quoi, u kana an ka jamana ci an bolo. A ye mun kɛra Gabon kɔni, a kɔni y'a ye Gabon ye mun kɛ. Bon, mun filɛ nin ka kɛ Gabon, ni ne y'a fɔ a ye ko nin bɛ kɛ Mali la, dɔ b'a fɔ ko eh non, Dante, azubilayi mina sitan rajim, azubilayi mina sitan rajim t'a la dɛ. Mali ta de ka jugu. Ko Sikaso yan fanw na, ko muso kanu de kɛlen bɛ ka Sikaso fantew. Sikasokaw tulo bɛ na, u bɛ ne lamɛn o. Bamakɔ kɔni ta yɛrɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ. Alors que loi bɛ Mali kɔnɔ gɔrijigɛniya la, a kana kɛ n'a minɛ la, loi de don, crime d'état de don. Mais masa min Ala y'a ɲɔlen bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ bi. Bon, ko d'après les gens, ko fonctionnaire baw yɛrɛ de ka baara don. N b'a bɛɛ kalama, mais ni mɔgɔ mɔgɔ ka dossier sera ma yan don o don, n b'o datugu n'a ɲɔgɔn ɲɔgɔn kunna, bɛɛ ni Sumana Watara cɛ. Ni mɔgɔ min ka document sera ne ka bureau kɔnɔ yan don o don, fo ka diɲɛ wuli t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ, a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. Ne y'a fɔ aw ɲɛna ko Mali in bɛ jɔ diyagoya de don, choix yɛrɛ t'an bolo. On va construire notre beau pays de gré ou de force, que cela soit très clair. Donc nin ye Gabon ta de ye, i y'a faamu, mais fan bɛɛ de don. Fɛn fɛn n'u bɛ se ka kɛ ka wari sɔrɔ, u b'a bɛɛ kɛ. Hali n'u kuma ko t'u da u baw fɛ walasa u ka wari sɔrɔ, ni Ala cɛ, u b'a kɛ, u b'a kɛ. Wari u bolo, i b'a k'u tɛ sa, on dirait qu'ils vont pas mourir. N ko dɔ la, ne ye saraka bɔ quartier dɔ kɔnɔna la, u y'u kanto ko ne bɛna saraka min bɔ, k'o man ka kɛ quoi, ko o man ɲi quoi. C'est à dire, n bɛna saraka min bɔ ka jamana ka du carré kɔnɔna arranger, k'i man k'o saraka bɔ quoi, ko mɔgɔ man k'o bɔ quoi. E ka nin kafiridenya kan sugu lamɛn ba ye fɛn min na arranger, aw mago bɛ fɛn min na, tellement u tɛ siran Ala ɲɛ, u tɛ siran Ala ɲɛ, u tɛ tanga. A bɛ komi tɔn tɔnsogo filɛ, mɔgɔ bɛ k'u kɔnɔ fa la ko tɔn man ɲi, ko tɔn man ka ye. Ni tɔn man ye, e tuma i t'a fɔ Ala, i tɛ Ala ɲininka mun na a ma tɔn dan. E ka nɛba filani kafoya kan fo ni fɛnw na, Ala bɛ erreur kɛ yan? Vous croyez que Dieu fait des erreurs? Dieu ne fait pas des erreurs. Il faut que mɔgɔ ka da Ala la, i k'i tawakalitu kɛ Ala ye, i ka baara kɛ. I bɛ da Ala la ka siran Ala ɲɛ, i kana mɔgɔ tɔɲɔ, i ka baara kɛ. N'i y'a kɛ, Ala bɛ fɛn bɛɛ d'i ma. Baara de bɛ mɔgɔninfin kɛ fɛn bɛɛ ye. C'est le travail qui libère l'homme. Il y a rien d'autre que le travail o ni garijɛgɛ, c'est tout. Donc masa min Ala ye, nin ye tubabu ka valeur de y'an bolo. Donc mɔgɔ tɛ n den lamɔ, mɔgɔ tɛ se n den ma, kari bɛɛ tɛ jɛ ka n den lamɔ. Voilà, ni sera n den ma, n bɛ polisi wele kama. Nin y'a résultat de y'a ɲɛkɔrɔ. Don min na n'u ye marifa ci u fa n'u ba la, don min na n ka cɛ k'u sogo yiran, o don a bɛna fɔ ko mɔgɔ kan ka s'i den ma. Donc nin de bɛ ka kɛ Faransi. Donc Faransi k'i bɔ anw da la, an ka bɔ Faransi ko in na. Wallahi bilahi, ne tɛ, moi je ne considère pas la France comme un état. Pour moi, la France est irrelevant de rien. Ne ma tubabu kɛ fosi ye, wallahi daba tɛ. Ne ma tubabu kɛ fosi ye mɔgɔ nɔgɔlen kɔ. Ne ni ne bɛ tubabu ni bubu tigɛ bɛɛ de comparer, wallahi suma talahi. Ni tubabu m'a si di, tubabu b'a si di de, i n'a fɔ k'an b'an si di cogo min na, n'u m'a di, u fari bɛ kɛ i b'a fɔ ko bubu tigɛ. An ka fisa ni mɔgɔ minnu ye de tous les côtés. N ka cɛ n'a fɔra k'olu bɛ ka an mara pendant 900 ans, vraiment maloya ka bon, ne kɔni dan tɛ taa gɛrɛn na, ni Ala sɔnna a ma. Donc an ka nin yɔrɔ lajɛ, a k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛn sugu min b'an ka jamana kan, c'est à dire an bɛ retard min na, ka tila k'a fɔ k'an bɛ tubabuw makɔnɔ halisa, a ye n'a ka nkalon bɔ n da. Il y a un coup d'État, on prenne un certain nombre de mesures qui consistent notamment dans l'exclusion de ce pays des instances de la CEDEAO. L'état de droit prévoit quelque chose de très précis ici, il s'agit de l'appliquer. Les mesures de fermeture de frontières et tout le reste, Monsieur le Président, ça n'existe pas dans le traité de la CEDEAO. Les mesures de fermeture de frontières et tout le reste, Monsieur le Président, ça n'existe pas dans le traité de la CEDEAO. Donc, les Bazoum ne ka Macron classique quoi. C'est Bazoum qui a amené Macron en classe. Kaira Bella Kafo, de quel niveau de manque de respect c'est que la France fait France bunga jamana kɔnɔna la. U t'an bonya, u ka sira tɛ an na, m'u diya u b'o de kɛ, tɔn m'u diya u b'o de kɛ. Fo kana se Bazoum yɛrɛ y'i kanto Macron ma k'i bɛ ka nin mun kɛ ne ta, e bɛ fɛ an ka mun kɛ nin ta, a tɛ sariya la quoi. Mais peu importe, ce n'est pas l'affaire de charia, c'est l'affaire de faire ce que la France veut que tu fasses, c'est tout. Donc CEDEAO bɛna t'o réunion kelen na tuguni le dimanche, mais halisa anw bɛ CEDEAO la. Donc vraiment moi j'encourage vraiment les trois leaders de l'Afrique, que cela soit très clair. Il faut qu'on bouge très vite avec tout ce qu'on veut faire. On a beaucoup de beaux projets, mais il faut qu'on bouge vite. Ani kafuru de bɛ kɛlɛ la, an n'an jugu de bɛ kɛlɛ la, que cela soit très clair. Donc ne Bazoum ne ye ka Faransi président k'a cadrer, mɔgɔw k'a lajɛ k'a yɛrɛ a kana ɲinɛ quoi, parce que i b'a dɔn farafin bɛ ɲinɛ, le nègre oublie vite. Bon ne t'o gɛrɛ na quoi. Donc n bɛ to ka ninnu jouer de ka aw hakili lajigin, n bɛ ninnu jouer de ka to k'aw hakili lajigin. A ka dɔn k'a fɔ de quelle gravité i b'a fɔ ma ninnu bɛ mun kɛ anw na quoi, c'est très très sérieux. Donc Faransi président tun bɛna taga attaque de kɛ, nin kɛra de sisan. U kɛlen ka Tchad président bila fanga la, quand ils ont mis le petit le petit là au pouvoir, nin kɛra o résultat de la. I y'a faamu, a tɔgɔ Tchad président a ka lamɔdenkɛnin, u taara o lasigi illégalement, u taara lasigi illégalement. O kɛlen sisan, Bazoum s'est profité pour vraiment conseiller monsieur Macron, mais il n'a pas écouté. Voilà. Donc, sariya ko tɛ yen tuguni, foyi tɛ yen. Ils ont mis le petit de Tchad au pouvoir, malgré tout ce que Bazoum disait. Voilà. Donc, les Français là en ɲɛkɔrɔ tan. Donc, c'est très très important. An k'an teliya, an k'an ka baaraw kɛ, an ka bɔ kɔnɔsu sɛnsɛn na. Un jour va venir, qui va viendra, viendra. An ka bɔ o ko ninnu na quoi. C'est très très important. An b'o la heure min na, Faransi bɛ nin fadensagoya bɛɛ la Tchad, Niger kɔnɔna la. N ka cɛ Amérique ambassadeur bɛ ka taa sojuru bin masa min Ala ye, comment dirais-je, Niger kɔnɔna la. A y'a lajɛ a ka nkalon bɔ n da. La nouvelle ambassadrice des États-Unis d'Amérique a présenté cet après-midi à Niamey les lettres de copie figurées au ministre des Affaires étrangères, de la coopération et des Nigériens à l'extérieur, Bakaria Sangaré, qui avait à ses côtés plusieurs cadres de son département ministériel. Les images. Emaro ala ka ɲi ni Amérique ambassadeur de a filɛ nin ye, a bɛ ka photo sugu bɛ ta ni Niger, Faransi bɛ faden sagoya la. Voilà, les néocolonialistes. Ouais. Et puis dans un entretien exclusif à quoi. Donc aw yɛrɛ nin ye dɛ. Donc ni Amérique de ye, olu bɛ k'u ka intérêt ɲini, olu tɛ Faransi ka kɔnɔsukan na. Vous voyez. Et qu'est-ce qui se passe? L'Amérique est en train de tisser des relations avec le Niger. Et la France veut jouer, c'est-à-dire vous êtes, je suis votre maître. Je ne peux pas croire comment les Noirs de Niger se comportent comme ça envers moi. Des racistes réunis. C'est des racistes. Maliens, an ma la kɔlɔsi ya. Quand tu commences à penser, quand tu regardes ni Afrique lajɛ, jamana 54, tu vas voir que les pays arabiques là, u bɛɛ ka wari b'u yɛrɛ bolo. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni cheveux n'u kunsigi salen don, u bɛɛ ka wari b'u bolo. Mais an kunsigi finman ninnu, masa min ye Ala ye, ni terrain ma anw tan, an tɛ bɔ an yɛrɛ kalama. Anw kɔni, ne t'a dɔn an ye fɛn fɛn kɛ Ala la quoi. Walayi, ne bɛ Ala deli quoi, n'an ye fɛn kɛ Ala la quoi, Ala yafa anw ma quoi. Vraiment, hinɛ anw na, an ka se ka an yɛrɛ ta quoi, an ka bɔ nin fɔrɛya in na quoi. Parce que i b'a dɔn, à la fin du journée, fɔrɛya de don. Ne bolo, farafin bɛ siran tubabu ɲɛ de quoi. Ne kɔni t'a jama la. Moi, je crois que les Noirs ont peur des Blancs. Parce que ne bɛ yɛrɛ ɲininka, ne mana sigi ka kow lajɛ en conceptionnellement, ka kow lajɛ par leur valeur, ne t'a dɔn i k'i yɛrɛ bɔ i marabaga bolo, ne tɛ se k'o kɔnɔsu kan fɔ quoi. Ne dan tɛ se k'a faamuya quoi. Moi, je ne vois pas de difficulté, ce qui est là pour vraiment et te faire libérer de la personne qui ne peut rien faire pour toi. Ne m'a faamu quoi. Vraiment, i bɛ sɔrɔ ne bɛ planète wɛrɛ kan, ne ni tɔw tɛ planète kelen kan. I bɛ sɔrɔ ne Ala ye ne cerveau dilan cogo min na, ne ta ni tɔw ta tɛ kelen. Et je ne pense pas que c'est le cas. Ne se k'a faamuya, adamaden bɛ se ka saya jɔrɔ cogo min na, ka tila ka toli jɔrɔ quoi, a bɛɛ ni Ala na kɛra. Et un continent qui est autant riche, an n'an y'an bo ci ko tubabu e, mun de bɛ yen? E jamana e ka, an ka jama ka ca ni tubabu ye, an ka dugu ka bon n'u ta ye. N ka cɛ, masa min ye Ala ye, e tubabu bɛ se k'anw bɛɛ mara cogo jumɛn? Ne ɲɛ tɛ jɔ t'an si kan. Donc vraiment, moi, je crois qu'à un moment donné, l'heure est venue. Je crois qu'on est assez vraiment mûr, tout le monde. An ka bɔ nin faden sakwa ninnu na quoi. On ne peut plus continuer comme ça. On ne peut plus continuer comme ça. Il faut qu'an ka bɔ slogan baw ni fɛnw na. L'Africain doit vraiment être jaloux, ka keleya, ka maloya. Ala yɛrɛ kama, ne bolo, fɛn fila de don: ka keleya ni ka maloya. Nin yɔrɔ in na, an b'an ka ministre fo, n'o ye vraiment ministre de la Santé. Voilà, an bɛ Badialo fo. A taalen bɛ ka Mali représenter avec fierté. Vraiment, an bɛ Badialo fo, a ka foli bi, a ka kuma man ca. Badialo ko ka di ne ye trop. Moi, je l'apprécie beaucoup. A taalen bɛ ka Mali représenter avec fierté. A taara ka taga climat changer, ka taa Mali présenter o la, n'o kɛra CAP 2028, CAP min bɛ ka kɛ nin ye arabu ka dugu la. Madame le ministre de la Santé et du Développement social a participé à la première réunion des ministres. Donc vraiment, je suis très fier de elle. Je crois que a bɛna Mali kunnawolo comme toujours. Donc ne a ye discours min kɛ, n'an y'a sɔrɔ, an b'a jouer yan, aw bɛɛ k'a lamɛn ni Ala sɔnna ma. An bɔra heure min na, Mauritanie fana bɛ ka sɔ kɛ, sɔ wusu a ka assemblée kɔnɔna la. A ye Mauritanie kumakan lamɛn k'a fɔ Mauritanie bɛ ka yɔrɔ bɛ kɛ basi ye. Les incompétents de notre pays. Comment un ministère qui n'a pas pu réguler les prix des oignons, de pommes de terre, le kilo de tomates qui était à 200, qui est aujourd'hui à 500 ouguiya, un ministère qui n'est pas capable de contrôler les produits avariés vendus par les boutiquiers au marché, et que vos services viennent les fermer pendant quelques heures, ces gens corrompent les gens du service pour ensuite réouvrir leur boutique et vendre des produits dangereux pour la santé de notre pays. Comment un ministère du Commerce peut-il prendre 1 million de dollars, vouloir aller dans la banque d'investissement en infrastructure, la Banque asiatique? Monsieur le ministre, monsieur le ministre, je suis désolé de vous le dire. Les Mauritaniens sont victimes de votre département. Les prix grimpent et à chaque fois, la seule excuse que vous avez, c'est que oui, dans le monde, partout, les choses montent. Le kilo de sucre qui était à 200 ouguiya est vendu aujourd'hui à 500 ouguiya dans les boutiques. Vous, les ministres, vous avez des gros salaires, mais vous ne pensez pas au peuple qui vit dans les kebas, au peuple qui vit à l'intérieur du pays, qui souffre de la répercussion de l'augmentation de ces prix-là. Un ministère, un département qui n'a pas pu régler les problèmes des Mauritaniens va prendre des millions, des milliards, 1 million de dollars, va aller les mettre dans une banque asiatique en infrastructure. Mais soyons sérieux. Nous sommes en train de nous battre pour que Eh, notre pays l'Africain. Et que tous les Mauritaniens puissent accéder à manger. Les Mauritaniens ont un problème de se nourrir. Et vous voulez prendre de l'argent pour aller jeter par la fenêtre. Et ça va permettre à quoi? Ça va permettre aux ministères qui seront responsables de ceci, de l'économie, du commerce. Les Mauritaniens en ont marre. Les Mauritaniens sont fatigués de ce qui se passe contre eux. L'argent du contribuable mauritanien doit aller dans l'intérêt du peuple mauritanien. Voilà. Donc nin ye Mauritanie de ka jamana ye tan. N ka cɛ, hali buru, mɔgɔw tɛ ka se k'a san. Voilà. Au lieu que a bɛ k'i kɔnɔ ko un pays comme Mauritanie, il va essayer de se concentrer sur les Mauritaniens. Non, c'est pas le cas. U bɛ mun na? Ils sont en train de héberger les terroristes pour déstabiliser le Mali. Tu vois, non? Farafin de fɔ n ko ni ninnu tɛ kafiriya baaraw kɛ, ne ninnu tɛ seli fɛn wɛrɛ kan mun tɛ Ala ye, ne se k'a faamu mɔgɔ bɛ se ka dɛsɛ k'i ka jamana jɔ cogo jumɛn pendant après 60 ans. Wallahi n'i ye kuranɛ di ne ma, ne bɛ n bolo d'a kan. Ne ma n'a tɛ fɔ Afrique président ɲɛna de k'u kana goudron dilan quoi. C'est à dire tellement que filani kafow don, a bɛ f'u ɲɛna ko ɲɛ bɛ goudron filɛ nin ye aw ka carré kɔnɔna la, n'i ye goudron in dilan dɔrɔn i bɛ bɔ fanga la. Donc u bɛ diɲɛ ko sugu bɛɛ kɛ, olu tɛ goudron dilan, u ka ministre t'a dilan. U b'a f'u ɲɛna yiri min filɛ nin ye n'a jɔlen filɛ, kana yiri in tigɛ dɛ, ni yiri in tigɛ dɔrɔn i ka fanga bɛ ban. Donc o yiri bɛ fan bɛɛ kɛ masaran ka sɔ ye, u tɛ se yiri in ma. E ɲɛ bɛ yɔrɔ in na, kana taa ɲaman cɛ dɛ, n'i sera ɲaman in ma, ɲaman min filɛ carré kun in na, n'i ye nin cɛ dɔrɔn i ka fanga bannen. Ni Ala cɛ u b'u si ka fanga la, u tɛ ɲaman in cɛ. Voilà comment ils vivent leur vie, ça fait pitié. Ça fait pitié. A bɛ tila k'aw kari avion kɔnɔ ka na tubabuw ka jamana na, olu bɛ ka olu tɛ nin si kɛ yan, diɲɛ fɛn bɛɛ b'olu ka jamana kɔnɔna la. Eh cɛ, ni Ala ye hadamaden jɛ hakili la, hali k'i yɛrɛ faga. Ni Ala y'i jɛ hakili la, hali k'i yɛrɛ faga quoi, a bɛɛ ni Ala cɛ. C'est à dire an bɛ nin vie nocturne la, sinon jamana bɛ se ka dɛsɛ ka développer cogo jumɛn après 60 ans de l'indépendance. Ni dɔ m'a fɔ ɲɛna, n tɛ n ta yafa quoi. Donne-moi une seule raison qui peut empêcher un pays conscient de ne pas pouvoir développer son pays c'est-à-dire au niveau fondamental. Et je dis au niveau fondamental sans biworo. Hey! Nga cɛ ni France kelen tɛ ka juru siri i kunkolo kɔnɔ n'i kan ni i bobara n'i nun na. Ne t'a dɔn o bɛ se ka kɛ cogo min na quoi. Ne t'a dɔn o bɛ se ka kɛ cogo min na intellectuellement. Je ne peux pas comprendre. Donc vraiment il faut que on se regarde au miroir. An ka hinɛ jamanadenw na. Ne bɔra ka Amérique yira aw la sisan, denmisɛnninw bɛ kɛnɛ de ma nɛnɛ la Georgia. Wolofow de don, Macky Sall bɛ dabadenya la, c'est les jeunes wolofɔ. I ye faamu? C'est les jeunes wolofɔ. I ye faamu? Maliyɛnw b'a la, siya bɛɛ b'a la, u bɛ ka don de, u bɛ boli de ka ji de tigɛ ka don Amérique sisan. I ye faamuya? Donc vraiment an ka maloya, il faut qu'an ka concentrer. On a tous les ressources qu'on a besoin. On a besoin de tout. On a besoin de tout. Dugukolo b'an bolo, sanu b'an bolo, jama b'an bolo, bauxite b'an bolo, pétrole b'an bolo, nɛgɛ b'an bolo, n ka cɛ sanu b'an bolo, n ka cɛ mɔgɔninfinw b'an bolo, fɛn bɛɛ b'an bolo. An se k'an sigi, a b'an bolo, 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 a b'an bolo. A tɛ ka nafa foyi ɲɛ, nafa b'o la. Oh yeah, nafa kɔni t'o la o. A b'an bolo, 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 a b'an bolo. A kɛra dɔnkili yɛrɛ o. A b'an bolo, sanu b'an bolo, wari b'an bolo, a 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 b'an bolo. A b'i bolo i tɛ ka se k'a dun, nafa de b'o la. Ça n'a pas de sens. Vraiment. Ne kɔni t'a dɔn tubabu kɔni tɛ se ka kɛ parce que ne ma tubabu kɛ fosi ye bagan kɔ personnellement. Ne ma tubabu kɛ fosi ye bagan kɔ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ Amérique i b'u ɲininka u b'a f'i ɲɛna. Ne ma tubabu kɛ fosi ye ni bagan tɛ. Ne kɔni tɛ se k'a dɔn ko tubabu don. France tɛ se ka ne ka jamana mara. La France ne peut pas diriger le Mali. France tɛ se ka Mali mara. Ne kɔni tɛ jamana wɛrɛ dɔn. Il faut que an ka an tacogo ka ɲi, mais il faut qu'on bouge plus vite que ça. On veut développer notre nation. Ne bɔra lamɛnbagaw, regarde ce que le Niger, n kɔni ye Dangote yira la o don na. Vous avez vu Alaye Dangote, 19 milliards d'investissements de dollars a kelen ka raffinerie de b'a bolo. Alaye Dangote, 19 milliards d'investissements de dollars a kelen y'a ka pétrole dilanyɔrɔ de dayɛlɛ a yɛrɛ, a kelen pe. A ye brousse kɔnɔna yɔrɔ dɔ de san Niger. Nigeria ka forêt de san, a kelen ka forêt in san, a ye minɛn bɔ diɲɛ fan bɛɛ. Il y a 2 ans, a ye san 2 de kɛ a bɛ k'a jɔ. A y'a yɛrɛ ka a kelen ka bɔ pétrole kan, a filɛ k'a raffinerie k'a kelen ye. A ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ si bolo diɲɛ kɔnɔ. Un noir africain, un frère, 19 milliards. Donc Nigeria kelen bɛ ka nin de projet de k'a ka jamana kɔnɔna la. Bien vrai qu'ils ont leurs défauts. Tu sais, les Nigériens là, les gens de Nigeria, c'est les hommes les plus intelligents de l'Afrique. Après mes observations, c'est-à-dire dɔw bɛ olu tiɲɛnen don, dɔw bɛ olu bɛ don manamana ko ni fɛnw na. Mais quand on regarde les, n'i y'an ka jamanaw yɛrɛ lajɛ, Nigeria kan ninnu, vraiment c'est des hommes très surdoués. Quand ils vont dans le domaine de l'hôpital, ils sont, c'est des grands docteurs, c'est des grands avocats, et c'est des grands ingénieurs. Mais tuma dɔw la u bɛ kɛ zonbaw fana, n'u sɔnna zonya ma mɔgɔ si la n'o ye. Au niveau pirate ni fɛnw. Mais à la fin de journée, c'est-à-dire, je sais pas si c'est parce que c'est les anglo-saxons, je sais pas. Mais vraiment, u ka perspective de vie n'an ta, c'est différent. Parce que n'i ye Faransi, n'i ye tubabukan yɛrɛ fɔ, Ala yɛrɛ b'i halaki. Dès k'i bɛ tubabukan fɔ yɛrɛ daminɛ dɔrɔn, mɛlɛkɛ, Ala bɛ mɛlɛkɛ changer, a bɛ mɛlɛkɛ kolon bila i kɔrɔ ka mɛlɛkɛ ɲuman bɔ i kɛrɛfɛ quoi. N'i bɛ tubabukan fɔ dɔrɔn, Ala yɛrɛ bɛ ba i la quoi. Donc an bɛ Ala deli sɔnni an ka bɔ tubabukan fɔ yɛrɛ la. Parce que tubabukan in, ne ma dala an ka problème tɛ tubabukan fɔ in de o. Parce que n'i bɛ tubabukan yɛrɛ fɔ, i bɛ kɛ mɔgɔ salabagatɔ de ye naturellement. Ne ka jateminɛ kɔni bɛ ka s'o yɔrɔ de ma. Parce que quand tu regardes les anglo-saxons, i bɛ taa Paul Kagame ka jamana la, olu bɛ an ɲɛ. U bɛ kan jumɛn de fɔ? Tubabukan kɔni tɛ. U y'u ban tubabukan na. U ye anglais kan daminɛ dɔrɔn, u kɛra fɛn ye. Quand tu vas au Nigeria, u tɛ tubabukan fɔ. A dun tugunnen don Niger la. Niger hali ji tɛ yen ka min. Masa min Ala ye dugu min tugunnen don u ka dugu la, fɛn bɛɛ b'u ka dugu kɔnɔna la. A dun ressource kelen b'a dugu bɛɛ kɔnɔna la. Donc i b'i yɛrɛ ɲininka vraiment, qu'est-ce qu'il y a? Est-ce que tubabukan fɔ yɛrɛ de t'a to Ala bɛ mɔgɔ haramuya? Est-ce que tubabukan fɔ de t'a to Ala b'i to kɔfɛ? Donc c'est très très sérieux. An k'an da don nin ko ninnu na. A y'a lajɛ, qu'est-ce qu'un jeune Nigeria de Nigeria il est en train de faire? Il est supporté par leur État, ce que moi j'appelle les champions de l'Afrique, les champions du Mali. C'est un champion du Nigeria. Ah, histoire là, c'est très relevant. Dans cette usine, 1700 employés travaillent chaque jour en rotation et produisent plus de 4000 véhicules par an. En 2014, le chiffre d'affaires de l'entreprise approchait les 30 milliards de francs CFA. Ici, hormis le châssis et le moteur importés du Japon, tout le reste des voitures IVM est produit sur place avec des matériaux locaux. Ces tubes en fer, on les achète au marché local. On les utilise pour faire le sol des gros bus. Là, ce sont les feuilles de métal. On les achète sur le marché local aussi. Moins on importe de l'étranger, plus la rentabilité est grande. Ce Made in Africa Automobile, c'est cet homme qui l'a mis en place. Innocent Chukwuma, le big boss d'IVM. Un entrepreneur hors norme à la tête du groupe industriel Innossum, un groupe qui... Donc, donc ça c'est un jeune de Nigeria. On va regarder Dans encore. Cette usine, 1700 employés travaillent chaque jour en rotation et produisent plus de 4000 véhicules par an. En 2014, le chiffre d'affaires de l'entreprise approchait les 30 milliards de francs CFA. Ici, hormis le châssis et le moteur importés du Japon, tout le reste des voitures IVM est produit sur place avec des matériaux locaux. Ces tubes en fer, on les achète au marché local. On les utilise pour faire le sol des gros bus. Là, ce sont les feuilles de métal. On les achète sur le marché local aussi. Moins on importe de l'étranger, plus la rentabilité est grande. Ce Made in Africa Automobile, c'est cet homme qui l'a mis en place. Innocent Chukwuma, le big boss d'IVM. Un entrepreneur hors norme à la tête du groupe industriel Innossum, un groupe qui produit aussi du plastique et évidemment, le patron l'utilise pour ses voitures. Oui, ça ce sont des pare-chocs. La plupart des éléments en plastique de nos voitures sont produits ici. La clé du succès, c'est de produire ces choses-là ici, parce que les coûts d'importation sont élevés, alors que les produire ici, ça revient moins cher. C'est pour ça que nos voitures sont les moins chères du marché. Enjoliveur, ventilateur, pare-choc, et la liste de sa production plastique ne cesse de s'allonger. Vous voyez ça? Ce sont les grilles de ventilation. Pour l'instant, on ne produit pas toutes les pièces. Mais ce qu'on fait, c'est qu'on développe les moules au fur et à mesure. Car on veut produire localement la plupart des pièces. À chaque fois qu'on estime pouvoir le faire, on crée des moules et on fabrique la pièce. Une stratégie toute simple et qui fonctionne. C'est d'ailleurs comme cela qu'il a construit son groupe. Au départ, ce businessman était un simple revendeur de motos chinoises. Mais en produisant localement la plupart des pièces de ses deux roues, il a réussi à vendre des motos neuves, mais au prix de l'occasion. Oui, j'ai réussi avec les motos. Les motos, ça marche. Aujourd'hui, plus personne n'achète de motos d'occasion au Nigeria. Ça, je l'ai réussi. Et aujourd'hui, je fais la même chose avec les voitures. Soutenu par le gouvernement nigérian qui lui passe des commandes publiques, son pari est en passe d'être gagné. Car à 53 ans, Innocent Chukwuma est devenu un businessman très en vue et presque incontournable au Nigeria. On le voit ici avec le président Goodluck Jonathan, ou encore avec l'homme le plus riche d'Afrique, Aliko Dangote. Une renommée internationale. Ici, il est avec Bill Clinton et Arnold Schwarzenegger. Un véritable triomphe pour cet enfant du pays, parti de rien. J'ai habité ici dans un appartement. J'en suis parti en 1984. C'est ma première maison. À l'époque, j'étais commercial et c'était mon premier appartement. Tennis, piscine, dépendance. Aujourd'hui, Innocent Chukwuma affiche sa réussite dans cette gigantesque maison, tout en marbre, où il vit seul avec sa femme et son fils. Et s'il est aussi respecté et adulé dans son pays, c'est parce que Innocent Chukwuma fait tout pour que la croissance de son groupe profite à ses concitoyens. Ce n'est que le début. Notre plan, c'est de déménager d'ici peu pour faire grossir l'usine. Notre objectif, c'est le marché africain, pas seulement... Voilà. Donc c'était un jeune Nigérien de Nigeria. Il dit que leurs objectifs, c'est le marché africain. Donc, il faut avoir le nœud. Ne bɛ ka kuma Maliko kan, ne tɛ ka kuma Maliko kan, an ɲɛ bɛ ɲama na carré kɔnɔna yɔrɔ min na, ne tɛmɛnen don o yɔrɔ ninnu na quoi. Moi, je veux parler de ce qui est possible chez nous. Moi, je veux qu'on parle de notre avenir. Je ne veux pas que an ka kuma an ka futur kan quoi. O kuma fɔli an man ka siran o baro ɲɛ quoi. O ye baro ɲumanw de ye quoi. I ye faamuya? O ye baro ɲumanw de ye. On doit parler de notre vision. An bɛna mun de kɛ sini? Bon, kumakan mɛn, c'est un, il est de Nigeria. A y'i kanto k'ale ka vision tɛ Nigeria ye tuguni quoi, parce que o marché b'ale bolo. A ka président y'a dɛmɛ k'a kɛ o n'u ka jamana waritigiw. A ko k'o t'ale ka projet ye tuguni. Ale bɛ fɛ ka na a bɛ fɛ ka mobili feere maliyɛnw de ma. Donc maliyɛnw, a bɛ fɛ maliyɛn dɔ de ka mobili feere aw ma Mali kɔnɔ wa? Mun fana bɛ mobili dilan Mali kɔnɔ wa? Ou bien a b'aw jɔ fana Nigériens fana b'o mobili dilan ka bɔ Niger ka n'o fana feere an ma k'an datugu n'an cu an kɔnɔ. Donc c'est des choses qu'on doit commencer à penser dès maintenant. Tu sais, le monde là, ça appartient pas aux hommes qui croient que nga cɛ bɛ mobiliba boli ka kɛ sunkurutigɛba ye ka du 120 san diɲɛ tɛ olu tigiw ta ye quoi. Il faut créer des affaires qui peuvent employer des gens. N'i ye cɛ ka baara lajɛ, mɔgɔ joli b'a bolo baara la? Il a 1500 employés. Mɔgɔninfin 1500 o de bɛ baara k'a bolo. San o san a bɛ mobili 400 de dilan. 4000 mobili 4000. Il fabrique 4000 véhicules par an. Mobili fɛn bɛɛ bɛ dilan Niger, Nigeria. Mobili moteur dɔrɔn de bɛ bɔ Chine ka na. O yɛrɛ a bɛn'o fana daminɛ sɔɔni. A y'i kanto k'a bɛna usine belebeleba de dayɛlɛ a yɛrɛ ye. Mais supporté par qui? Par le gouvernement de Nigeria. Voilà des bonnes affaires. Ni ma wusa ni Mali école privée ya. École privée min na a bɛ taa tubabukan kalan mɔgɔw ka classe kɔnɔna la ka denmisɛnninw kunkolo bɛɛ ɲagami. École privée mun na i tɛ mɔgɔ si talen sɛnɛ kalan, i tɛ mɔgɔ si talen sɛ mara kalan. Sɛ mara formation tɛ tɛmɛ hali une semaine kan. Cela te rend plus millionnaire, plus vite que ces putains de 40 milliards que l'État donne comme subvention à ces putains de l'école, soi-disant l'école privée. Donc ne kan bɛ ninnu de ma. Donc an b'an ka jamana bɛna se nin bɛɛ ma parce que président ɲuman b'an bolo. Mais n'an ma kow kɛ de ka champion maliyɛnw créer, maliyɛn minnu n'u vraiment capacité ni ambition b'u la, k'u wele l'intentionnellement, président ka daraka dɔn n'u ye, a k'a lajɛ an ka ambition ye mun ye, an k'an concentrer nin ko ninnu kan pour que an bɛ se k'an ka jamana économie booster. Sinon an bɛ kɛ an bɛ to fadensagoya in na dɛ. An bɛ to fadensagoya in na, an bɛ to vive Assimi, vive Assimi, eh armée, armée bugɔli kɛ kunun, an ye yɔrɔ in fana gosi, an ye yɔrɔ in fana gosi, Irisiw bɛna le, Irisiw bɛna le, Irisiw bɛna le, u bɛna terrain dilan, u bɛna terrain dilan, nin bɛɛ ka ɲi. Mais an ka terrain in dɛ, terrain business ka di maliyɛn denmisɛnnin dɔ ma. An ka courant in dɛ, courant business ka di maliyɛn denmisɛnnin dɔ ma. An ka pétrole a business ka di maliyɛn denmisɛnnin dɔ ma. An ka sukaro ko in, an ka chinois gɛn ka bɔ yen, an ka di u ka cɛ in tɔgɔ, u ka cɛ in cɛ le rougeau la. An k'a d'o ma parce que a bɛ kasi la k'a bɛ se ka sukaro dilan. A ko a bɛ se ka carte d'identité dilan, u ma sɔn k'o d'a ma. A ko a bɛ se ka sukaro fana dilan, u ma sɔn k'o fana. Ne taara fɛn fɛn k'u la. I faamuya? Donc ne bolo, on doit créer les champions maliens et dans tous les secteurs. Nous sommes talentés, on a des énormes talents et nous sommes intelligents et nous sommes capables. Donc maintenant, on a besoin de créer les champions maliens dans les secteurs prioritaires. C'est comme si l'énergie, mine, télécommunications, industrie chimique, industrie aéronautique, défense, industrie digitale, intelligence artificielle, agroalimentaire, surtout maintenant énergie, industrie énergétique. Voilà des choses qu'on peut vraiment commencer, qu'un Malien ou qu'un milliardaire intentionnellement, comme le Nigeria est en train de faire, comme la Chine a fait, comme la Russie a fait d'ailleurs. Maintenant, ok, gouvernement barakɛlaw kɛ milliardaire ye, i b'a fɔ ko mun bɛ ka kɛ zen na, parce que n'i y'a lajɛ, c'est les membres du gouvernement qui ont tous les milliards. Et a ma fɔ de ko école privée bɛɛ ye gouvernement baarakɛlaw de ta ye. Les écoles privées là, ça appartient à qui? Ça appartient aux membres du gouvernement. Donc a tɛ kɛ ten cogo la. Quand tu décides d'être membre du gouvernement, là tu serves ton pays. C'est bien de gagner bien ta vie, on doit bien vous payer. Mais les gens qui ont décidé de prendre la chance d'aller dans le monde de business, c'est eux qui doivent créer l'emploi. Olu bɛ baaraw créer. E k'a jateminɛ, ni malien denmisɛnnin bɛɛ bɛ, mɔgɔ mɔgɔ compétence bɛ mɔgɔ min na, ni bɛɛ bɛ sera ka 1500, 2000, 4000, 6000, 10, 20 000 emplois, ni mɔgɔw bɛɛ sera k'o kelen créer, malien mɔgɔ ba joli n'o sera k'o créer jamana kɔnɔ, Sikaso de, Kaye de, Kaye de, Tawudeni, jamana bɛ jɔ un coup sec. Et on a besoin de tout. Donc on doit produire et reproduire là où nous sommes. Ka se k'an ka fɛnw dilan yɛrɛ, ka mɔbiliw dilan yɛrɛ, ka samaraw dilan yɛrɛ, ka jamana dugu, an ka jamanaw kɔnɔna la. Il y a trop de domaines qu'on peut faire. Mais n'an ka wari bɔra, il faut qu'on soit intentionnel ka malien denw ka business di malien denmisɛnninw ma.